Falay, soti David Dougoumara David Kouni, Fédération Malienne, aye Eric Ségoussel Guin, pour ça m'a voulu jouer au Kama. Avant on a église qui a tourné, car sur le problème il y a Fédération Nyeredi. Si ça vous n'a pas bado, comme une tienare, ou bien na turu tagada Eric Ségoussel ni église kunga joueur do suspendé, car quoi tagada, attaquer na Fédération de beta, Fédération de mai. Problème est fédération de haut de mai. Mon chica volontaire de tout casso là gagné. Au tesser à quelqu'un fancy fait. Fédération de mai bi fédération de mai sini. Eric Ségoussel connaît joueur au niveau boyana allemand. Non amana andaro alao. Amanda do ala gagné fort. Beka responsabilité donner nous 600. Ou bien na ega ko joueur koni équipe nationale joueur qui garo eni ala cheni bololo tlé na ebiso ka joueur ma côté kuma. Vous avez une conséquence de joueur au côté de le joueur bomi. D'accord. Suina, fallait qu'il y ait un chamami. Quand on va au fait, Kuluga et Kolsola, Allah me voit à Hagato, au Bénin à Konada et Bogotikinuna. Sanglé Konota avec Bogotikini Bakele à Nikobo, ou Konada Mununa. Ananda Ola. Chad, ma wule no ku joko fo minye Francis Racine munu bora Niger kata Chad ku ka bo Niger ko nana bi ko sabula ko utse ga toy iri siga toy amanda do ola hiji kiwaru ya Safan Marwa amanda do ola minye an refe ya wuli ka jomunu me sina ka keni sina befu ale ka kerefu banen koyi amna na kuma ni pega fala kuma nyebla kuma na nga kuma famba e miye bi ama fanga mo na ku ka nega juru straw labe Egli ko kuma ani saga ko kuma war kon tambulo ga saga sanga ananda saga fala waro mi gara ministre Yubaba ale ma ko ulubina na saga fere ya ko saga be damne watan flala watan duru wa muga ani segi ko uluga saga gelemai uma keneda ila fla yala nu nanu ga saga fere dam nu takrefe afara go sagate teme wa muwa ani segi nga romi flawo ga wa bin anu fo ga sagala o chema ministre na benai sugunungo fa musoma ko ga o saga o iralela ko ale ko ni jole nyena ko wa muwa ani segi ko saga be ferama odela kaga ga saga ira ale tra flawo ga saga ira jawto convention kon nana nda saga ni nun tlole do de ama fo gouvernement mo fana yi na manya kabna ni sagai promotiona ay na ni saga fana yi maw nyew joro soro mo na nonte muso tari bolo jesi wala saga tulo de ko wa mo gadi segi o to soro de alwa bisaba to saga yi soro muso yi bolo jesi mima alwa bisaba ta soro biame yoromna donc suina ama to yiki bolo yela manayi anga soro ga segi kana sisa sa kibaru Samunu munde sara kana Bamako adobe ga sara soro suina ama fo grand frère Bashirou Traoré nyana an ina te siga so kaisa nga fana yambre matani soro bide kabini fitri sella sa abega suru Bamako konnana ya Laurent Jagite an korake bado ale tumi baraga ORTM na be segana fiana ma bola ma fo bagari sangare glace ale fana bo tuga kelena minye Ablaye Jabate polisi la ama ale fana fo ka bajalan sanogo fo Kalfa Sekou Traoré Mamadou Soumounou katase Mamadou Namaketa ma ama ale fo Ben Bazen tungara ka fo maraga samake ante nyinale ko anga imam noye bajaje aidraye amba fo anaka demaya belajire yansavia konnana ani srakoro ka fe savana kone binem dolo Canada ka fe kame binem fo katase tonton Raoul ma Faustin Sila minye Alou Badra kone ici de justice do Mustafa Jawara Jaous création Arigo Saki Musaba Kale fo ORTM konnana sa fotigini sofa ante nyinolu ko transformateur no ye boucher ye uluga nyama commune nan ko nana morwo gindo ka ma fana fo ka wala nyimando Moussa Kane PAJ su ka Moussa Kane ka fana fo Sadio Koulibaly timininga do on son même village
ama fana fo ka waleɲuman dɔn min ye kajatu kulubali n'a bɛ tarawelakaw ka sigi la kalifa nama ale furumuso don k'an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a kulubali fanta dumiya ekɔli karamɔgɔ don kayi kaso n yɛrɛ ka pɛtipɛtini n'o ye ajibari ye imavu la k'a fo ka waleɲuman dɔn nun dumiya montreal an tɛ ɲina ale kɔ a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen yusuf tunkara olu u ka tɔn ɲɛmaaba ye azmir keyita k'an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka yaya fofana n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen bamakɔ yan ka taa se fo diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ma k'an b'u fo min ye nantumɛlakaw ye ka julio fo katikaw fɛ yen mamadu danbele segu maru k'an ka foli bɛ s'a ma madame jaba an b'a fana fo n'o ye jaba siribe n'a bɛ salilakaw ka sigi la n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bolekaw fɛ yen seydou sangare dugutigi le coordinateur des chefs de village de bamako k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn falaye bi minisiriso min sigilen don maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ale ye baara belebeleba fila kɛ baara fɔlɔ tun ye mun ye an ka maliyɛn dɔ o ye gɛlɛya sɔrɔ seydou sangare ale ye gɛlɛya sɔrɔ espagnekaw fɛ yen degun min n'a y'a sɔrɔ a den n'a musow gouvernement kɔni jɔ a jɔyɔrɔ la sefa wari $1,200,000 o de dira a ka denbaya ma bi sɛki belebele musa agatayɛri fɛ musa agatayɛri a tilalen o la u taara saga fana di service social de l'armée la saga 20 maliyɛn dɔ bɛ itali o y'o di saga 10 o ye minisiri yɛrɛ ta ye minisiri saga 10 cayara sa dɛ hiji sadio kamara ale ni colonel ablaye mayiga olu bɛ hiji kɛnɛ kan nin waati in na min ye arabi saoudite masaw olu y'u wele yaasa olu bɛ se ka taa hiji kɛ cogo min olu bɛ o hiji kɛnɛ kan an ka général kura n'o ye général de brigade abbas kɔkɛ danbele ale fana bɛ kɛnɛ kan ye min ye bugunikaw ka gouverneur n'o ye wele ale fana bɛ kɛnɛ kan ye ale ni maaba caman minnu taalen don n'olu bɛ hiji la an b'u fɔ ko ala k'aw ka bato minɛ bamakɔ yan seli kɔni tɔ tora ɲɛko kelen panko kelen ani ɲɛ wawa ye amara falaye ko mobili ta yɔrɔw jama cayara dɛ ko tigi yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ tuguni anw na se ka taa keba an b'a kɛ cogo di sisan on zone resté ici ka walisaga sen minɛ tuguni wa ko sira ko bamako mobili ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sogonikɔ autogare la k'a bɛɛ lajɛlen falen don tɛp su ni tile ko mobili kɔni tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ an dun ko sɛgɛn bɛ yen dɛ bon village fana na n'i taara yen fana yɔrɔ kelen don saga yɔrɔ kelen don non bɛɛ n'i ka so tɛ yen dɛ bɛɛ bɛ taa duba de kɔnɔna na o dépense ka nɔgɔn an chargealen don n'an sera segu sisan on sɔn tout le monde chez Bayini donc o ko min ye anazɛri fana ye k'ale fana wulilen don k'i jɔ yaasa cogo min na taa ni ka segin bɛ nɔgɔya falaye an bɛ min fɔ mɔgɔw ye u ka taa ni mobili ye nɛmɛ seli dugusajɛ fɔlɔ bɛ yen dugusajɛ filanan bɛ yen u ka fara ka mobiliw fa mɔgɔw la ka minɛnw k'a kɔnɔ ka baganw k'a kɔnɔ u k'a dabila a kasara ka jugu kojugu wa n'u bɛ bɔ ni mɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ tigɛ mobili bɛ se ka taa cogo min na taa cogo ɲuman na ka segin cogo ɲuman na foyi tɛ adamaden ni bɔ u k'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min keba k'i ta paase ye joli ye 800 nka seli la 1000 ni seli banna u bɛ segin u nɔ na kɔni Udu Kone ale y'anw ka misiri alimami an b'a fɔ a ka dangan n'o ye Al Umran Ture ye an b'a fana fɔ ka Ibrahima Koro Magan fɔ Mahmud Sangare Mahmud Sangare an b'ale fɔ ka Sanfili Solo fɔ min y'an ka cɛkɔrɔba n'o ye Burama Traore k'ale fɔ ka waleɲuman dɔn Mohamed Kulubali k'a fɔ Seydou Gino Ousmane Gino Bɛnkɛ Kulubali ka taa se Amidou Gino ma min ye Demba Sise an ka cɛkɔrɔba ale fana bɛ misiri kɔnɔ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn Siriki Buhari an b'a fɔ ANP kɔnɔna na ka Awaso Sise fɔ Badou Samunu Elhaji Uwezu Kunta an tɛ ɲinɛ ale kɔ min ye fɔnba ye Banangabugu la an b'a fana fɔ ka waleɲuman dɔn min ye Baba Sila ye Elhaji Umaru Sumare k'ale fana fɔ min ye Elhaji Uwezu Kunta an tɛ ɲinɛ a kɔ Guichet Hôpital du Mali k'an b'a fɔ ka Si Solo fɔ Abdourazak Menta Ben Barek an ka foli bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma Jose Anichu Grand Frère Basiru k'an b'a fɔ Sikasokaw olu fɛ yen Yaya Jara Gawusu Jara Musa Jara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ Bada Tonton Aluso an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Madame Si Kayatu So fɔ Professeur Ali Nunjalo Ousmane Si an ka foli bɛ se ninnu ma
Bayba mairie du district kɔnɔna na k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ani mairie du district maa bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo Bayba ale sababuya la sori kɛmɛ so sori cɛ sori ka manje mɔna dɛ kasela yɔrɔ in na ye masala de tɛ yan Kulukoro sira la sa ka yɔrɔ ɲɛna sisan dɛ non a ka yiridenw wulila yɛrɛ de k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Mamadu Baba Dugure ye ale an ka cɛkɔrɔba ye école karamɔgɔ a bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka Nuru tɔgɔ filaw fo Kayikaw fɛ yen Mojiba a n'a ka gɛrɛnadenw Badalabugu k'olu fo Baba Numansana bɛ min ye Sulemani Yatasayi ye Sultu Sul k'an ka foli bɛ s'a ma ka min ye Masire Yatasayi k'ale fana fo Iliyasu Guro Douentza député k'an ka foli bɛ se a ma a n'a ka baarakɛla n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Jawara Sotaraka kɔnɔna na k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Falen Kulibali Tɛnɛ Musa Bagayogo Monsieur le ministre le génie Thierno Oumar Assi Diallo Siriman Bacili k'an ka foli bɛ s'a ma ka sori fo sori min ye Soribayi ye k'ale fo ka tila ka taa foli ta ka ɲɛsin Monsieur le ministre Daoudu Ould Mamedoune ale ma k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye ministre Assa Badialo ye colonel k'an ka foli bɛ s'a ma Falaye ayiwa ko sanfiɲɛ ye tiɲɛni kɛ Kucala dɛ sanfiɲɛba ko de wulila Kucala a taara ni guwaw ye a taara ni yiriw ye a taara ni maanifinw ye a yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa ni Kucala yɛrɛ de nka dugutigi y'a minɛ k'a jɔ kaki k'a ye tiɲɛni kɛ dɛ ko fiɲɛ kolonba wa min ye maa si ni ma to waleya in senfɛ ko a ɲɔgɔnna o fana kɛra ala a ma mɛn u ka arajo min bɛ yen n'o ye arajo dɔ ye o pano n'o afisiw ni fɛn minnu bɛ yen kɔni a y'olu kɔni ta filenkolon ni dagakolon ni minɛnkolon ni ɲamankolon ni fɛnkolon kɔni a y'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka t'olu yari ɲinan ta in tɛ ja dɛ ala k'an kisi Falaye yan an b'a fɔ mɔgɔw ye téléphone portable bɛ maa minnu bolo n'u b'u da su fɛ u k'u ka téléphone fa téléphone kasara ka jugu ni nin bɛɛ ye fugamafɛn bɛ maa minnu bolo su fɛ u k'u kɔlɔsi sisan funteni bɛ maa caman bɛ da kɛnɛ ma e bɛ to WhatsApp ni fɛn kirikara lajɛ la sunɔgɔ bɛ yalo ka taa n'i ye sanpɛrɛn bɛ mɛnɛ a kɔlɔlɔ ka jugu dɛ a ka jugu a tiɲɛnikɛ nɔ ka jugu ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye donc an b'a fɔ sa maaw k'u hakili to o la ni samiya donda in na pour que u bɛ se ka tanga cogo min na Ali Traoré an b'a fɔ ale ye maliyɛn minnu bɛ Washington olu ka tɔn ɲɛmaa danga ye a ka ɲɛmaaba sa n'o ye Dirisa Kulubali ye k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Fatumata Ba Texas k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o y'o dangelen kun bɛ yan bi monsieur le gouverneur Bill a nana yan bi dɛ Musa Traoré Bill ale ye OIO gouverneur de ye Namori ye OIO planton de ye u ti kelen ye dɛ kebaye y'a ye monsieur le gouverneur de OIO a tun bɛ yan bi min ye Fatumata Ba ye an b'ale fana fo ale fana bɛ Texas kaw fɛ yen Mohamed Lamine Kokaina ale bɛ Las Vegas min ye maliyɛn minnu bɛ Corée du Nord Falaye cɛ maliyɛnw ni ka gɛlɛn dɛ Corée du Nord pati sagana k'olu kɔni ta k'olu b'u dogo de ko k'a lamɛn u ko ten dɛ k'olu b'u dogo de k'a ti ku i la yɛrɛ ko yen connexion fɛn bɛɛ suyilen don Adama Traoré n'a ka maaw an b'olu fana fo hôtel résidence kɔnɔ Falaye Burkinakaw fɛ yen Burkina kunungo waleya dɔ kɛra nɛgɛ kanɲɛ 15 waati min ye mugu kurun dɔ ye o bɔra u ka fanga sigiyɔrɔ la ka na u ka télévision soba ale kɔnɔna ka gosili kɛ min ye baara in ye sa u y'a jira k'a fɔ ko maa caman tun y'a fɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nka ko maa 2 o de joginna la waleya in kɔni présidence mɔgɔw olu ye ɲɛfɔli kɛ a ko la nka o kɔfɛ min ye Burkinakaw ye u y'a jira k'a fɔ ko u ka jamana kɔnɔna na min u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma ye komi an ka baro kɛlɛtigi ɲɔgɔn k'a b'a da sɔrɔ a su bɛɛ lajɛlen tulo kan u bɛ kan o kan kɔnɔna na u k'u hakili t'u yɛrɛ la nin waati in na ko balaka cun dɔ bɛ sɔn ka kɛ ka ɲɛsin sɔrasilakaw ni VDBw ma k'u ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati wa nin waleya min fana kɛlen filɛ Burkina nin n'o muguci in kɛra anw kɔni kun ye dugu bila kan an taara an da kɔfɛ cɛw maa t'a ko cogo marifaci Falaye ne maa mɛn koyi ko ne y'a ye de aw t'a dɔn walayi ni dusɛri ciri cɛ o cɛ kɔfɛ k'i ka kuma i bɛ kuma n'o i bɛ kuma dɛ
he ama nga che nyini ngade wallahi che man che bulura mugudo chikambe al avion be falai ni yu jigi falaje ampi hein debe yambla o avion be ni yu jigi ya mafa be mali bulura abeje hono ni ya jigi anga yantol ni fem baba betakata na be ajigi wokele. Oui, atterrissage, hein, décollage, même chose. Où on a États-Unis, on a un chien qui est en train de tester Kampara Kourkona, Moko Haglibalo. Ama Kolokolo Chen, Ali Vitri Munum, Somunum Mega do Vitro Abekari, Capano, mais États-Unis, Clara Capesara. Son a Iranadi. Donc, sur la souga, nous allons à Burkina, how meaning on a Sebubo. O ka fisa ko la dɛ o ti ci yɔrɔ b'an dara ndo ye falal mala ni san kulula ne be do dila jukɔrɔ ko no abana ba ne boga ɲininkali kɛ nka kun ko mun do n'u ko nka san kulu kan dɔrɔn ne kunna ne yɛrɛ nka kun daminɛ na tuguni fala k'i yɔrɔ janya dɛ maliki berte tɔnɔkantɔnɔ maliki k'an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka bayi jakite fo jango bagayogo dawuda magasa basabugukaw an ma ɲina aw kɔ min ye gabriel jara ye Ari Traoré, Abel Traoré, Koniba Djema Koulibaly, Chenou Bakoro, Salif Konare, ame foli ta ka ɲɛsin ale ma ale ka furumuso ala y'o ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu don kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya jisumalenkaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Buna ni Bakɔrɛ ko u sɛmɛ ka Ayida Sumare min ye Agibu Konanji ye Bubakari Falilu Boli k'an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Ayida Kante Kapula Welesebugukaw fɛ yen Honorable Amadou Koulibaly k'an b'a fana fo Wɔlɔfɔw fɛ yen min ye u ka Premier ministre, président premier ministre, ododo, fala fo mamu ngani je labai. Ousmane Sonko, ako, ko mamu numbe kuba fu yerema ko grande puissance, kulu de démocratie la fasa ko ka fonga ko biku fle no malo kene kan yede. Ko waliya mu be ka ke, o be ka waliya mu nun de no e ka maw ni kene karaba Palestine ka o fe, ku bela jelen go sigina ka fo ko uteto de. Ko jien kono bi, ko jien te to tablo kelen ngane. Ko Israel be ka minge ko benye be ala wani kosa ina fana miye nanzara jamana ye miye Amerika unye uru wille no ku josa ka ki ko be sura ki fie ko je ga faranyo nga ko ga demenga ko ga todi Palestine ka uma ya so se gulu nyeji che to mo lu re Amerika unye dodi Basiru Jomai Fai aya nyino fesa ko ga fere bela jilentige ya sa miye Afrique du Sud ye u ka gere o la se to ko na ka barage ko war ga o fe Allah me ba ko haketo olu ka Conseil national des droits de l'homme o y'a yira bataki kono ko min ye école de muso ba naniye ba kɛmɛ naani ye ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔma don ko kɛra salon min ye année scolaire 2023-2024 ye ko n'i y'o ta k'o lajɛ kalan san kelen kɔnɔna na sa ko npogotigi ni ba naani kɛmɛ ani bi saba ani wolonwula kulu do kɔni ye olu ye kɔnɔ ta école wagati la ko n'i y'o ko bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ k'a daminɛ septembre kalo la ka na bila mai kalo la fana ko fana hakɛw bɛ yen ko fɛɛrɛ ka ɲini nin ko in na ko nɔn tɛ ko a jogojuguya barika bonyanen don tiɲɛ don a bɛ fɔ ko denmisɛnninw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn tarabaso nka min ye école karamɔgɔw ye bolo ɲɛsinnen n'u ma nin ko in na kɔrɔwarikaw olu fɛ yen MC n'o y'an ka misi ye k'an b'a fɔ a n'a terikɛ Jalo ka Buguri n'a ka gɛrɛnadenw bɛɛ lajɛlen fo a bɛ taa Seydou Mamadou Dipa Fane monsieur le ministre Dipa Fane k'a fo Musa Konate sew bɛ ɲɛma an ka foli bɛ s'a ma Cheikh Kante min ye Bouakar Monzon Traoré k'ale fo Sala Babi an tɛ ɲinɛ Yeli Sisoko a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen kɔ Modibo Tunkara Burama Sisoko Burama Sire Kulibali Kara ka se Clédou Ferme Tiɲani ma k'a fo Chine an b'ale fo Basurubalakaw fɛ yen Segu kɔnɔna na an bɛ Segukaw bɛɛ lajɛlen fo Super Baga an tɛ ɲinɛ ale kɔ Adama Trois k'ale fana fo min ye pelengana dangelen ye Kɔnta an ka foli bɛ se ale fana ma Guinée olu ka premier ministre n'o ye Amadou Ouri Ba ye a ko ko ale dabali bannen de don ko diɲɛ bɛɛ wulilen don k'i ɲɛsin farafinw ma nanzaralakaw fɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya faransikaw fɛ yen k'u bɛ ka kojugu bɛɛ ta k'a ɲɛsin farafinnakaw ma ko kuma na ko maaw ye u damana ko jumɛn de kɛ olu la ko nin waleya in ko ka ɲɛsin olu ma k'olu mangoya ka farafinw i kɛ i ko maa tɛ
k'u ka sabali ko sabula ko diɲɛ don ka ca ko bɛɛ lajɛlen mago bɛ se ɲɔgɔn ma hiji kɛnɛ kan nizeriyakaw olu ka hiji tagala dɔ n'o ye muso ye Kawara Haja Hamahu Mohamed ko ale kɔni ye a yɛrɛ fa Arabi Saoudite dɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye secrétaire exécutif ye n'o bɛ nizeriyakaw tɔgɔ la min ye Kawara Abdullah Albakar ye ko ale kɔni y'a fɔ ko nin waleya cɛjugu in kɔni kɛra dɛ muso in n'o ye Awatu ye ko a kɔni kun y'a yira k'a fɔ a mɛnna ko ale b'a yɛrɛ fa koyi ko ale nana yan cogo min na ko ale de b'a dɔn degun min bɛ ale kan ale bɔra degun min na a n'ale ka se ka na ka nin yɔrɔ sanumanba ninnu ye ko wa ko a y'a yɛrɛ ni kɛnɛ karaba u selen Madinakaw olu fɛ yen Falaye n'i sara maka i tina dɛ ayi i su tina dɛ maa si su ti ta ka bɔ makan kana n'i sara ye kɔni u b'i su don ye maa olu tɛ su di e ma ye saliba in kɛlɛ e maa n'ale ye de maa tina o n'i taara ye kɔni wa dɔw fana ka laɲini u ka sa makan mɔgɔ dɔw fana b'o kɛ u bɛ dugawu kɛ ni n taara ni n ka hiji minɛ Ala kana n lasegin tuguni awɔ mɔgɔ dɔw b'o dugawu kɛ ni hiji banna n'a y'a sɔrɔ n ka hiji minɛna ko Ala ka yen kɛ n dayɔrɔ laban ye mɔgɔ dɔw fana b'o dugawu kɛ ka taa nka caman bɛ segin dɛ u bɛna fara anw kan yan tuguni an b'a daminɛ a daminɛ kɔnɔ i taara k'an ka juru min tila na n'o ye n'i bɛ taa hiji la Falaye i b'i sara bɛɛ la c'est comme sisan n'i y'a décider ka taa yɔrɔ la i tɛ se ka segin mɔgɔw ka juru min b'i la i b'o sara i ni sigiɲɔgɔn min tɛ kuma i n'o bɛ kuma i bɛ yafa jiri i bɛ yala ka n'anw ko an bɛ taa a bɛ gɛlɛya dɛ ayi ne ko n ko n'anw dɔw ko an bɛ taa Falaye anw yafa delitɔ bɛɛ fɛ n'i y'i dogo ka taa ka mɔgɔ ka juru ci la i ma hiji dɛ k'i bɛ juru de sara ne y'i dogo wa c'est vrai ne yɛrɛ terikɛ dɔ y'a dogo ka taa tiɲɛ don dɛ tiɲɛ don an ka tɔnɔ yɛrɛ wari b'a bolo n t'a dɔn n'a kɛ n tɛ k'o fara ɲɔgɔn kan ka kɛ k'a ka hiji ta kɛ Alu Badara nana k'a se an b'a fɔ min ye CNT kɔnɔna na Boubacar Jara ale gérant an b'ale fana fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Jacqueline Konare k'ale fɔ attaché Dumbuya ani Dumbuya Konakry k'olu fɔ Tchadikaw fɛ yen min ye Tchad jamana ɲɛmaaw ye olu ye wulikajɔ dɔ bali wulikajɔ min n'o tun kan ka kɛ Faransi ale ka taa ale juguya la denmisɛnninw kɔni tun b'a fɛ k'o wulikajɔ kɛ ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko ka kɛ ni jamana yɛrɛ kɛcogo ye ni basigibaliya min bɛ nin waati in na k'u ka wulikajɔ in bɔ a ma jɛkulu min don sa n'o o ye mouvement révolutionnaire pour la démocratie et la paix ye olu kɔni ko ko Faransi ka sɔrɔdasi minnu bɔra Niger ka na k'u ka b'u ka dugukolo kan k'u tɛna na jɛn n'a ye u ka to yen cogoya si la Tchad tɛ se ka taa wariba ta ka t'o don irisiw la ka contratbaw signé ni olu ye k'u ka sanu n'u ka pétrole dingɛ dɔw di olu ma ka tila k'a fɔ tuguni ko o irisi kelenw bɛ ka baaraba min kɛ bi u sera k'u ka sɔrɔdasiw bɔ bolo la ko Faransi dagalen don u fɛ yen k'u k'u ka minɛnw cɛ ka t'u faso la min ye Tchadiyɛnw kɔni ye u y'a jira k'a fɔ k'u ka militaire Faransi ka militaire 1000 o de bɛ Tchad ale kɔnɔna na bi waati in na Algérikaw fɛ yen Falaye ko min ye ko balalenw ye o bɛ ka kɛ Algérie nin waati in na dɛ ka jan da mɔgɔw ɲɛ ka bin mɔgɔw kan binkaliw bɛ ka caya u ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ko min ye yen fana ye kɔngɔ ni jajugu ko fana bɛ ka na ye jiko dɛsɛw bɛ ka na robinɛw ji tɛ ka kɛ olu la ko min ye baarakɛlaw ye olu bɛ ka siran sabula maaw bɛ bi est-ce que ninnu ka mɔgɔw ma segin u fɛ yen an ye minnu gɛn kɛ o tɛ Algérie dun kɛmɛ sarada la ji ni kuran a b'u ka jamana kɔnɔna na 98 dɛ n'i y'olu mɔgɔ kɛtɔ ye k'o bila Tanti Mariam an b'an ka foli ta ka ɲɛsin ale ma ka min ye tɔntɔn ci Jakite k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Mokhtar Duɲɔ an tɛ ɲinɛ ale kɔ Peru an b'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Baginakaw fɛ yen Emile So k'ale fana fo Bagineda Bakari Kante Ma Berté Ras Kebe Master Sumi Doni Brasco Baba Maïga Prince FR3 Bubula min ye Masni Jangina ye Voix du Mali kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ olu kɔ Konandi Jara Institut Marche la k'a fo Bedi Kamale fo ka Amdalayi Isa fo min ye Idriss Mula Idriss ye Ɲɔrɔ Serifukɛ mɔdenkɛ don an ka fo MPJ Jara ka taa se Shema an ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka Isa Kaba fo min ye Fanta Tomata Amadu Lasana Konare Youssou Karabati ale ni Moribo Sanogo k'olu bɛɛ lajɛlen fo Renouveau ale kɔnɔna na Centrafricaw fɛ yen Falaye a kɛra kabako ye Centrafrique gendarmerie u ye Faransikan ni Algérien dɔ minɛ ntɛnɛn don
u y'u minɛ yɔrɔ mun na u tun bɛ so min kɔnɔna na mugujugu marafaw munitions grenades kɛlɛkɛminɛnw o de tun b'u ka so kɔnɔ gendarmerie ye wulikajɔ in kɛ waati min na denmisɛnninw caman de tun bɔra ko fo ka taa maa ninnu a tun bɛ kɛ balawu ye f'a ci sagana o tun ye guerre mondiale daminɛlen ye Bangiw ko nin y'a kalo 2 ye sɔmi kelen don nin maa ninnu na k'u donna wa min ye u ka ɲɛmaaw ye u y'a yirula k'a fɔ ko olu kɔni t'a fɛ cogo si la ninnu ka t'u ka jamana kɔnɔ tuguni Faransi a n'a nɔfɛmaaw k'u bɛ nin wulikajɔ ni nin jan jugu min na ka ɲɛsin olu ma k'u k'a dabila maa minnu minɛlen filɛ nin ye k'u bɛna u latɛmɛ u ka kiiri sira fɛ Afrique kɔnɔna na farafinna ko min ye Chine jamana ye ale bɛ minɛn min ta ka na an ka jamanaw kɔnɔna na ko a bɛ ka caya dɛ a bɛ ka taa se fo sefa wari miliyari 41 dollar wari la u bɛ k'o de minɛnw cɛ ka na farafinna san kalo 12 ko n'i y'a jateminɛ sa ko tun bɛ minɛn minnu ta 100 sarada la sa ko 4 buruburu 4 ko o de farala kan k'a daminɛ janvier la ka na se mars kalo tɛmɛnen ma ko n'an m'an farati ko farafinna laban kɔni ko sini k'a bɛna na bɛɛ dan yan dɛ école kalajata maaw k'olu fo min ye docteur Salim ye a n'a ka kalando Aba Titanic kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ pressing dag k'ale fana fo kanute n'a ka baarakɛlaw Jɛka Optique Amdalaye ACI Mali fura Omo n'a ka cɛ don Ɲamakɔrɔ Kaburudo kɛrɛfɛ k'u se tera honorable k'an ka foli bɛ s'a ma Sama Mɔnɛ Sama transfert k'olu bɛɛ lajɛlen fo min ye Lasana Kone sabanan ye Malik Bazoum k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Falaye hakili la nin dɔgɔkun in kɔnɔ min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye ale ye an ka lasigiden min kan ka taga Chine n'o ye Jean-Élisée Daw ye a y'o bisimila o kan ka taa baara minnu kɛ Chine ani Chine kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na a ye olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye premier ministre ye ale fana ye maa minnu bɛ yen n'olu ye kalanbaw kɛ an ka jamana kɔnɔ ale y'olu bisimila nka dɔgɔkun in na Falaye kuma min cayara Keba Jalo o ye aigle ko ye sisan i bɛna nin sigi k'a ɲɛfɔ an ye Eric Segou Sel a gɛnna min ye fédération ye u ye min fɔ an ye u ye bataki min ci an ma k'a ci diɲɛ bɛɛ ma o kɔnɔna na min b'o kɔnɔ an b'o fɔ maaw ye n'o bɔra ye e ni i da don a Eric Segou a tɔgɔ yɛrɛ solution de don a ale de aw ma anw kɔrɔkɛ gɛn ko o tɛ se ko la wa Magasuba Magasuba dun bɛ entraîneur kalan n'a fɔra ko o ko kɛra tan cogo la fédération malienne de football k'u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ ɲɔgɔn ye balalen k'a sɔrɔ président t'a kɛnɛ kan o ye sariya sɔsɔ ye fɔlɔ ko u jɛra n'a ye k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye k'a fɔ ko bi k'u ni ministère fana ko o jɛmakan don ko min ye entraîneur ye n'o ye équipe nationale senior entraîneur ye Eric Segou Sel ko olu ni ani fédération malienne de football ko olu b'a fɔ ko k'a waleɲuman dɔn k'a ye baara min kɛ k'u ye dan sigi a ka baara la ko min ye fédération ye k'a bɛ Eric Segou Sel fo a sera ka baaraba minnu kɛ Mali ye min ye département ye ko o ni fédération ko u y'o dɛmɛli minnu kɛ ko ka ɲɛsin Mali farikolo ɲɛnajɛ ma nin fana kɔfɛ sisan Eric Segou Sel a nana don jumɛn a sera ka mun kɛ mun ni mun kɛra e yɛrɛ bolo e ye jateminɛ jumɛn kɛ nin ko in bɛɛ la parce que e de fana y'anw ka monsieur ballontan ye yan o sɔn ko ni to a ye wala ɲɛfɔ ka na Kasim ka bɛɛ fo nin ye Mali entraîneur ba de an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ballontan na bi n'i y'a ka parcours jateminɛ ka daminɛ mois de mai la Eric Segou Sel ye ballontan entraîneur y'a daminɛ Mali la an bɛ se k'a fɔ match officiel fɛn fɛn a y'o kɛ Mali kɔnɔ yan amical ni fɛn bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan match 23 a y'o de taa Mali tɔgɔ la a ye min gagné o ye match 14 ye filanin bin a y'o kɛ o kɛra 6 ye défaite sa a ma sebaya sɔrɔ min na a bɔgɔra min na o ye 3 ye bi a ye bi hakɛ min don o ye 42 bi ye donc min donna a yɛrɛ la o ye 13 bi ye donc o b'a yira k'a fɔ Eric a ka bilan ka ɲi a ka bilan ka ɲi dɛ ko wɛrɛ kɔni o bɛ se ka fɔ a ka ko la mais ni tɔwula don Kasim 3 défaites o tɛ bilan jugu ye koyi 3 défaites 23 matchs Keba n t'i sɔsɔ koyi i ta y'i ka ko ye koyi e ko papier kan anw dun anw ka wasa bɛ cogo da ko la Maliyɛnw tiɲɛ yɛrɛ la Mali ka bɛ se k'a fɔ ma nimisi wasa sɔrɔ match fila la ayi sebaya fana la o ye entraîneuriya yɔrɔ dɔ fana ye o i n'a fɔ Côte d'Ivoire match ani Nigeria contre Ghana min kɛra o don na sinon Nigeria fana bi o ka entraîneur kalo kelen o y'o bila
parce que o défaite kelen yo donna mais am se ga min fo antala kan sori sigi minga kasim mali bolonta ka entraîneur ko bala de ma gelman ba be rom na be bodo entraîneur bi siga ta mais aka bilaina wallahi aka bilam siga fo 3 défaites 23 matchs kasim ay doke problème bala se ga ke problème senum be kasim alo donna entrage yo romina nan kun gaina be balmallo am se ko ke tout bolonta ta matériel blé bolonta est mis au professionnel là de e be jouer gazon kan doni mais kasim ibna bo flo be ta gazon na je wa fo ko sens d'entraînement ko ke terrain ka nyini ka terrain don flo ka yoro température don ka gazon sugu jume ko don flo mais ni anga bolonta ta iba e ka fo anga zero sirai kongo be dowla minogo be dowla iba e ka fo an reste sirai wakati na bolonta re nege fo ite masila blé ni mo ko ke moli ko na kanga bo an fo gawo fo gawo kar kono gawo ke anga ke rore abida ijida la re anga ke wakay o ka jakarla sira may anga ta an sigelen kana à 3h ou à 4h du mat kasi bolonta me gele ambulo kojugo do oye anga joru soro iba e ka fo joru ere ko mega jouer vraiment Eric fene changement be fene fale mais ne be mina kasi problème te Eric problème ni nyamo ko joro wallahi entraîneur ni malita depuis 92 entraîneur minu blara do tara ko puta fa refet kara do tara ko puta fa refet do tara al Eric be rom na sa Nigeria be bolla no fe do bayra ka Nigeria ta to do yini voilà sinon kan abole kan na comme atosaka agent de joueur afana ke o bon agent de joueur afana ni fédération fene bola do fédération ndogon na jouer ko la jouer ani man na jouer téléphone atna ni kasima nga bokono bi mimbe malien denika o e kupudi aba keba o ye Eric Seguseli fédération ni aga président me kasola ni are manga réunion rek ko mate extraordinaire ma sharia soso do folo o fédération ka réunion ke ay communiquer wara fana ke ko ya la kolosi ko ka fo ko bololo sraw ko kero no joueur do kuma roy ko joueur mu me ko waliya ke ko ka do nga fo ko Mali équipe nationale mayo doni ko ye makama badi ko kanga mo bla iki yere mine iki yere so mine ko do folima ko comité exécutif ka ba fo joueur ye ani encadreur ye ani sélectionneur national ye ani ma be no oluka waliya ninye no waliya ne oluka ko tata no ko statut tata no fe ku yere mine o kame amari kelento America ko kuma ko fe kiki boraka kuma fin dudu chaman bare boraka kuma dudu reta jugara na be kasim amari ma fo ni legesete fédération men in bela olu ka championnat rebe to godi folo o be ka mi fo zoruma amari fleta amari capitaine de 26 mars ko ne re de ya be ka fo sera kurama mene be ka yala ko eni alaje anani jofone kerefe ko eni alaje ni fene serie ben jamana kono moi maranga faso do amake to ko sera à quelques 15 minutes match lambander si ma mene folo stade là stade 26 mars kono o courant tiga be alo ta kalama mais André manga nga ke fo ka zero la jo folo ko jo ko ta kura mene mo kele ne be yala mais mo kele fene be boy en fait kasim ngata ni la bande digi en fait katan digi en fait roka jamma de 7 hectares anga boko na ngana fendo kono fédération ngal don o be ka zero mun to ko tien bi o be ka ne mi fo amari est-ce que amanga sra ni bras de fer ni zero nu fana bras de fer tin we fédération ga taka bo Mali ka bolonta bras de fer foité bras de fer kelembe o fédération ni Mali de be nyona sino zero ka foita la sini ni amari wele abe mawo don kana jouer Mali feni kuma kele na ka uku jugo bladron ay kuma fo ka bonro ka fo galondo ukulu te ni kono blem quoi ka mo ta ko ke furu kono ka tanu e gelea kono utu dumun ko ma laben foi ma laben à quelques heures ngo Madagascar tile jeli entraînement na train oh lui tile jeli ki da nga bon kono ka fédération ka do amero est-ce que jatemina yani ani anga ma welelo no benutu ana le ka nyongo soro sabla ana sala ka yele wa me fa saka ko kuma fo ana tla ka blanga angol me mi fo falay le tangue benuto ga sigi ke ba mi fo me be to krefe parce que ni fengara amna na ila intervenir pour ga saka nyefoli ka e ga suru egle la na on to bela jele on so football falay est-ce que jatela fédération ani ministère ou te fait sisa kuka kota ka da uka sebalianu usara ka masaka fosike mina est-ce que te fait ka turuta ka da joueur ni entraîneur ku yere je akola parce que ni a jate mine fenye manani jedi folo o ministère voyage min bora ka sisa ministère ba do nga foko aller fotike
fala n b'a fɔ ni ala de cɛ joueur ye bloqué min kɛ tile fila in na mais n bolo da kuranɛ la mɔgɔ bɛ ministère la n'o ye ministre yɛrɛ ka kankɔrɔ sugu ye o tun t'a kalama ko joueur bloqué len don wallahi n kelen de bɛ dan kaburu kɔnɔ o mɔgɔ tun bɛ yen o tɛ fɔlɔ ye filanan u t'a dɔn k'ale joueur jouera hali score u tun tɛ score dɔn k'olu bɛ ministère des sports kɔnɔna na k'olu de kan k'an ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔ o ka tɛmɛ ka bɔ yen fédération mɔgɔw yan'u ka taa u ye ɲɔgɔn kan fara min kɛ a ka place sɔrɔ nin bɛ taa nin tɛ taa nin de bɛ taa nin de tɛ taa u ka délégation min kan ka fara joueur kan o kɛlɛ n'o billet ko o ma bɔ foyi fɛ voyage tagaliko fɔlɔ min bɔra ma n'u taara aéroport la ka na u ye dɔw tɔgɔ bɔ a la k'u falen billet sannen ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw don a la tuguni fédération kɔnɔna na olu bɛ taa olu o ye mun ye sisan fɔlɔ ye fédération fɔlɔ ye ministère filanan ye fédération ye sabanan o ye joueur ye naaninan sisan u ye entraîneur gɛn u b'a fɔ ko u b'o turu ta ka dɔ kun parce que maliyɛn dɔw bɛ fɛ u ka taa an sɔnna joueur ta mun y'a ko la sisan aw bɛ nin lettre sugu kɛ cogo di ka joueur dɔgɔya cogo di k'olu bɔra ka kuma degun b'u kan hali n'u m'a fɔ n'u ye mɔgɔw bila k'a fɔ dun Benito i ni so awɔ ni so kɔrɔ anw kan k'a daminɛ ni sagako ye nka komi wari t'an bolo ka taa saga san fɔlɔ ne yɛrɛ hakili la n ko tan ni mugan min bɛ ka di n k'e ye dɔ sɔrɔ a ko la nin de taara kiba de taara a tɛgɛlankolon na kiba comédien don ni kiba taara ale ye fɛn sɔrɔ hali ji sumaw m'a d'a ma kiba jo t'a la a nalen n'o kan ka Abibu ka numéro ja jɔn yɛrɛ numéro fana tɛ don ala sinon anw kan k'a daminɛ ni sagako de ye maintenant sisan an bɛna n'a ferekete yɛlɛma e ye nin ko ninnu bɛɛ jateminɛ et puis ballon-tan na fana i bɛ kɔlɔsili caman kɛ est ce que mɔgɔ kun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko Ghana bɛna 2-1 kɛ anw na yan Côte d'Ivoire kɔfɛ k'i n'i ye terrain falen alamisa tɛmɛnen a jigitigɛ bonyana dɛ ani waleya minnu filɛ nin ye senna nin ye ta lɛtiri ka ɲɛsin joueur ma ka entraîneur k'o kɛ k'olu n'olu bɛnna kan fédération yɛrɛ bɛ dans l'illégalité totale bɛɛ b'a kalama namara t'a la o fédération tɛ se ka réunion kɛ sans son président a texte b'o de fɔ ni Mali ɲɛmɔgɔw sɔnna ka sira u ɲɛ u bɛ ka min kɛ a b'u sɔrɔ o parce que ballon-tan tɛ namara o n'i yɛlɛla terrain kan binkɛnɛ kan mɔgɔ b'a jaabi ye i ka kɔlɔsili baw fɔlɔ yan'an ka don détail la. D'accord Kassim an bɛ lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lajɛ débat politique page Facebook sanfɛ ani minnu bɛ k'an lajɛ u ka chaîne YouTube sanfɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka o waleɲuman dɔn Kassim d'abord ko in ye côté fila de ye dɔ bɛ fɔ ɲa ye dɔ bɛ fɔ ɲa cɛlakaw ye d'abord m'a daminɛ entraîneur ka niveau la c'est-à-dire n'i ye Mali yɛrɛ équipe nationale ta foroba lajɛli la Mali équipe nationale ye c'est-à-dire clan de ye quoi joueur yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ye clan de ye c'est-à-dire awɔ grain c'est-à-dire voilà bɛɛ n'i ka côté quoi i bɛ taa sɔrɔ leader dɔ bɛ yen ninnu b'o suit ninnu fana bɛ nin suit ninnu b'o nin suit maintenant depuis Mali football daminɛ kumaw la k'a daminɛ Seydou Keita n'u ka génération na ka na olu tun bɛ ten tɔ de i b'a sɔrɔ côté dɔ bɛ Jila kɔ dɔ bɛ Seydou kɔ dɔ bɛ Momo kɔ dɔ bɛ Kanute kɔ est-ce que i y'a faamu maintenant olu ka génération ban maintenant denmisɛnnin kura minnu nana an kun hakili la n ko olu fana bɛna se ka yɛlɛmali don o voilà k'an kisi o ma quoi mais an y'a ye toujours mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bangena Faransi i b'a sɔrɔ olu bɛ u ka kulu la minnu ye u ka académie kɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana bɛ kulu la donc bon maintenant ni o bɛ équipe kɔnɔ c'est difficile d'abord ballon-tannaw yɛrɛ dama ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka fɛn dɔ di malidenw ma minnu bɛ mɔgɔ bɛ se ka segin ni min ye o kɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ Eric Cheick nalen ka na Mali équipe ta o don min na ne y'a fɔ n ko Eric Cheick tɛ se parce que fɔlɔ n'i ye Eric Cheick yɛrɛ ka parcours ta a ka ballon-tan yɛrɛ parcours ta Eric Cheick ma kɛ joueur ba ye ballon-tan tɛ mɔgɔ min maliyɛn n'i ye maliyɛn jɔ 100 mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ Eric Cheick ka parcours ye nin ye ballon-tan na exactement bon maintenant ni équipe ta ka di o mɔgɔ nasugu ma a ka expérience fɔlɔ fana de don a ma club entraîné hali Joliba ni Esad ninnu même deuxième division a m'o entraîné ka équipe nationale kuturu ta ka d'u ma Mali équipe nationale dun bɛ état min na sisan c'est-à-dire joueur ɲɛnamaw bɛ yen individuellement maintenant an mago bɛ équipe de la exactement u ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma résultat dɔw ka sɔrɔ maintenant n'i ye Eric Cheick nana depuis Mali ta don min na fɔ bi n'i y'a ka 11 entrants lajɛ don o don joueur kura don o don équipe kura donc u b'a yira k'a fɔ exactement bon ale bolo peut-être équipe nationale ballon-tan ye grand match de ye quoi bɛɛ ka dɔ jouer bon équipe nationale ballon-tan tɛ o ye o ye sélectionneur de i b'a lajɛ de diɲɛ kɔnɔ joueur minnu bɛ yen ni u bɛ équipe nationale fɛ n'u u ka ɲi n'u bɛ se ballon-tan na i b'olu de sélectionner k'o fara ɲɔgɔn kan milieu défense latéral fo ka taa se attaquant ma mais maintenant ne ye mɔgɔw wele ka na ka bɛɛ kɛ dɔɔni dɔɔni bɛɛ ka dɔɔni tan bon o ye grand match de ye pour moi bon i nana fana
i ka parcours fɔlɔ n'o bɛnna compétition min ma n'o ye coupe d'Afrique ye coupe d'Afrique la e k'a lajɛ Mali éliminé cogoya min na Kasim c'est à dire je mets quiconque au défi u ka taa diɲɛ kɔnɔ u ka taa diɲɛ équipe baw lajɛ fɔlɔ équipe ka objectif fɔlɔ ye jumɛn ye entraîneur n'i kɛla sélectionneur quel qu'en soit alpha i kɛla entraîneur ye i bɛ équipe adverse min n'i ma se ka temps de jeu sɔrɔ ka temps sɔrɔ ka se ka équipe ka analyse kɛ équipe kan match kɔnɔna na 45 premières minutes i b'o kɛ observation de la fɔlɔ i ye bi don i ma bi don i bɛ équipe observer de maintenant deuxième mi-temps maintenant entraîneur ni sélectionneur ka lecture de jeu olu de bɛ différence kɛ est-ce qu'il y a maintenant mais ni éducation sexuelle jateminɛ k'a lajɛ lecture de jeu t'a la c'est-à-dire 90 minutes n'a ye 45 minutes tan a b'a kun jan c'est-à-dire joueur dɔ bɛna fɔ a kɛ tan bon entraîneur du yɛrɛ n tɛ kuma o kan yɛrɛ est-ce que o tun bɛ yɛrɛ ni match na ne m'o ye parce que ale tun bɛ Azerbaïdjan bon ale kɔni ale tiɲɛ yɛrɛ la c'est-à-dire mɔgɔ tɛ éducation sexuelle kɛrɛfɛ bon maintenant ni ale nana ni joueur bɛ échanger c'est-à-dire i b'a sɔrɔ chaque fois éducation sexuelle ka changement o de ye erreur ye bon entraîneur voilà entraîneur bɛ changement kɛ de pour que équipe renforcer mais exactement équipe la mais i tɛ changement kɛ pour que équipe la difficulté kɔnɔ n'i ye Ghana match ta k'a lajɛ a ye changement mun kɛ 3 changements e de ka bi bɛ yen équipe adverse de kan ka boli changement nɔfɛ mais e nana dɔrɔn 3 changements i y'a kɛ mais olu ka changement minnu y'a kɛ o de ye Mali ka match tué André Jordan Ayew a dora a ka occasion fɔlɔ a ma raté bon maintenant ni i bɔra éducation sexuelle ka niveau la tiɲɛ yɛrɛ la éducation sexuelle yɛrɛ ka kan kɔfɛ ne bolo a tun kan ka démissionner mais a ye kuma dɔ fɔ a waati la conférence de presse tɛmɛnen comment on appelle journaliste ma o kɛlen k'a fɔ a ɲɛna k'a ka démissionner c'est-à-dire ko o kuma ma bali la ko dès lors malien journaliste ye ɲininkali kɛ Jakite Ivoirien ka Jakite la ko malien de bɛ mun don quoi c'est-à-dire c'est bizarre a fɔli ka démissionner parce que i ka bila man mais o tɛ kuma ko la o tɛ dimi ye quoi i dɔ fɔli kɔ i bɛ fɔ dɔ kɔ bon n'i nana ka na don fédération yɛrɛ kɔnɔna na fédération kɔni Kasim en réalité c'est-à-dire i bɛ taa diɲɛ kɔnɔ quoi ballontan fédération bɛ diɲɛ jamana o jamana kan ni a fédération président ye problème sɔrɔ c'est-à-dire a ka au cours de son mandat c'est-à-dire a ka taa prison na fɛɛrɛ de bɛ kɛ a ka mandat bɛ se ka ban cogoya min na ni mandat banna c'est-à-dire a yɛrɛ b'a ɲini c'est-à-dire ne bɛ bɔ ko in na ni jugement kɛra tuma min na k'a fɔ n jɛyara n bɛ segin ka na an y'a ye yan malien min tun bɛ diɲɛ ballontan muso basket ballontan kunna diɲɛ kɔnɔ awɔ Amadu Ɲani ni ɲɔgɔnna kuma fɔla a ma k'a fɔ harcèlement bɛ ka kɛ a y'a ka poste bila a wagati a tun bɛ Bamakɔ yan nɔ a bɛ taa Kayi levé kɛrɛfɛ a bɛ segin jusqu'à ce que jugement kɛra k'a dɔn k'a fɔ a nɔ t'a la mais le moment où an ka comment on appelle fédération ɲɛmɔgɔ bɛ to kaso la k'a kɛ fédération président ye Kasim depuis yen c'est-à-dire an ka ballontan salen don quoi depuis yen ballontan c'est à dire ballontan ko kuma yɛrɛ tɛ fɔ quoi parce que fédération président ale kan ka directive di ale kan ka équipe lajɛ ale kan ka kɛ tan ale kan ka kɛ tan ale yɛrɛ bɛ dibi la fɔlɔ maintenant a ka vice président min b'a la ka baara k'a kɔfɛ a bɛ ka baara kɛ ni dalilu jumɛn ye a bɛ ka baara kɛ ni c'est-à-dire sariya jumɛnw ye a bɛ ka baara kɛcogo jumɛn na maintenant ni dɛgɛ sisi bɔra karatɔ da an bɛ se k'a fɔ ten tɔ parce que éducation sexuelle maliden caman ka miiriya la éducation sexuelle kan ka gɛn parce que k'a tɛ se bon maintenant ni a taara ka ni u ye u ka problème olu yɛrɛ ka problème joueurs ka déplacement ka taa comment on appelle Sud-Afrique o gɛlɛya bɛɛ lajɛlen y'a ye u ka segili joueur dɔw yɛrɛ bolo d'u yɛrɛ kun ka u ka billet ta ka t'u ka sira fɛ entraîneur yɛrɛ tɛmɛna ka taa ka sira fɛ maintenant joueur minnu bɛ yen ni se t'u ye ani ORTM mɔgɔ olu de tora yen pour que billet retour kɔnɔ bon dès i b'a ye k'a fɔ mais e bɛ se k'a faamu cogo di e ka équipe nationale. bon Benito yen yɔrɔ de la ne bolo sisan a bɛ komi ministère ale ni fédération olu ye bɛnbɛnbɛn de kɛ Eric Segusel ni joueur la parce que n'i ye a lajɛ u b'a fɔ ko bon Eric Segusel man kan ko maliyɛnw ye an k'ale gɛn an ye kurutu min kɛ n'an ye namara min kɛ an b'o dogo cogo di match déplacement in na o bɛ kɛ k'o datugu bon joueur minnu bɛ ka kanagɛlɛya fana k'an na an ka kangari da u ye mais n'olu ye nin kɛ Eric Segusel ta bɛ se ka faamu parce que maliyɛn caman bi kun sigilen don ni Eric Segusel gɛnnen depuis an cira contre Côte d'Ivoire Ghana ta in kɔni nana ka na a tɔ bɛɛ dama tɛmɛ ne yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ yen a bɛ sɛbɛnni kɛ kuma caman k'a di Eric Segusel ma yɛrɛ hali n'a bɛ ban kan a bɛ fɛnw sɛbɛn k'a ci a ma ka conseil d'a ma match nul kɛlen a ko ne ma ko lui ale ma se ka foyi fɔ a ka cɛ ale k'a ma ko au revoir ko à la prochaine ne ko n k'o kɔrɔ min ko non k'a tɛ se ka to yen ko hɔrɔnya la ko a tɛ sɔn ka to yen quoi o ye maliyɛn de ye technicien de don a bɛ instructeur FIFA ka a bɛ Mali la yan a ko ne ma ko ale ye min caman k'a b'a dɔn k'a tɛ se ka segin k'a tɛ se ka segin o y'a sɔrɔ démission ko kuma ma fɔ su in na démission kɛlen n y'a ɲininka a ko non n ka cɛ an y'o page tunu an bɛ entraîneur ɲini de la sisan
Bon, c'est ça. Now, entraîneur neutralisé. Fédération du ministère est fortifié, ne fait rien. Attrape du joueur ou fanaka, au corps où c'est ça. Joueur ou ka bien joueur ou kan, oui, c'est-à-dire ka joueur ou miné quoi. C'est-à-dire ka ou ka opinion mi exprimer, qu'ou miné ni gélé mi ou soro ou ka mou tola quoi. Je me rappelle Kassim, Seydou Keita. Ka Seydou Keita to comment on appelle Bolantana. Seydou Keita banaka interview de ORTM makacha sangli. Parce que ou ka voyager de là, c'est-à-dire façon que voyager galère le bolo quoi. Joueur de masega place masega observer hôtel la joueur de la escalier là de ORTM banaka kuma fo. Seydou Keita minke ate interview de ORTM ma fo manchana. Donc Seydou Keita jora at me fait Bolanta debo don Seydou Keita me fait ka koda bla jila de dola ane hôtel. Bon maintenant au galère chama de be malé national maintenant Amari Traoré ka o don communiquer. Tché joueur ya ira de ka fo Amari kumana on de tola. Parce que Amerika communiqué quoi fait voilà El Bilal kumana quoi fait Moussa Diarra kumana joueur chama ba de kumana munu ou ka soutien porté à Amari ane munu ka aklina fo mais ni joueur ma kuma John ne bena kuma fédération tena communiqué ka fo ani gele be joueur kan bon joueur irama agoko joueur kana kuma et pourtant ni équipe batila na entraîneur neni yoro mena am joueur neni mais problème mimbe joueur dala ko joueur kano fo maintenant oye ka c'est-à-dire ka i cheka bo i ka responsabilité koro ka dado kun quoi ay fédéral comment on appelle entraîneur sélectionneur gain Eric Social d'accord problème ta là mais joueur akuma nga ce joueur ma pour moi o manga ce joueur ma na fin que c'est-à-dire à dépendant ou lui ka organisation tugar la ako vol folo kelata vol flana kelata nto ay bien aller simple ta joueur mais retour du yani volontaire ka ke ka ban amase ka retour ta joueur munu bora ka ta terrain domina o do ou bena volontaire mais c'est quoi Madagascar équipe ni un yɛrɛ kun cila match in na a kun tɛ bali ne la parce que Madagascar sera a mɛnna ka reconnaissance de terrain kɛ anw sera dɔrɔn k'an kɛ balontan de kan bon e ko k'an ka na ni résultat ye quoi Kassim a tɛ se ka kɛ fo an ka fédération ka yɛlɛmali daminɛ fɔlɔ c'est à dire fédération yɛrɛ kɔnɔna na yɛlɛmali ka don yen o kɔfɛ an ka balontan min yɛrɛ bɛ yan n'o ye championnat ye an ka championnat ka professionnaliser a ka bɔ championnat local la quoi a ka kɛ championnat professionnel n'o kɛra c'est à dire minnu bɛ se équipe kɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ se équipe kɔrɔ olu bɛ na équipe ta fédération yɛrɛ fana bi i jɔ a jɔyɔrɔ la ka fara ministère kan o la balontan a bɛ se ka labɛn kɔɲɔ n bɛ misali kelen d'i ma Égypte ye san damadamanin kɛ yan nɔ u ka comment on appelle joueurs locaux de bɛ na ka na Coupe d'Afrique ta ka taa n'a ye même si n'a sɔrɔ u ka championnat professionnel mais a joueur si contrat ba kun t'a joueur si bolo fo n'a kɛra Mohamed Zidane dɔrɔn o san joli ka u bɛ na Coupe d'Afrique ta ka taa n'a ye mais ni anw ka balontan yɛrɛ i bɛ tuma dɔ la Eric Social ka sélection lajɛ c'est à dire a bɛɛ i b'a sɔrɔ logo foyi t'a la tuma dɔ la n'a ye logo kelen min ta i b'a sɔrɔ latéral ɲuman kelen a bɛ t'o sigi banna bon tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn quoi Eric Social kɔni est-ce que ale yɛrɛ bɛ temps sɔrɔ k'anw ka joueurs lajɛ yan yɛrɛ championnat bon a delila ka ɲininka o la kunnafonidilaw fɛ k'a fɔ Eric Social munna a tɛ logo wele a ko bon ko munna k'a tɛ championnat observer a ko non ko siyɔrɔ t'ale bolo Mali la siyɔrɔ t'ale Eric Social bɛ nin bɛɛ la a bɛna jigin hôtel de la ni fɛnkɛ banna a b'a ka fɛnkɛ ta ka taa avion ta ka taa France siyɔrɔ t'ale bolo yan awɔ donc kɔrɔ y'a jira comme a bɛ fɛ k'a fɔ fédération ma so ta ka di ale ma ale bɛ siyɔrɔ min na o t'ale bolo yan voilà bon maintenant sisan ne ye ɲininkali min pose kɛ a don don min na Eric Social ye contrat signé k'a fɔ n bɛna Mali équipe nationale ta étant sélectionneur est-ce que voilà u bɛnna mun kan a kun bɛnna kan ko so bɛ ta Eric Social ye wa ou bien a kun y'a fɔ a ye a ka avion billet aller retour a bɛ to k'o de sara ou bien Eric Social yɛrɛ de bɛ k'a ka avion billet aller retour bɔ a bon maintenant so tɛ mɔgɔ min bolo Bamakɔ yan nɔ a bɛna a ka tile kelen tile fila kɛ ka voyager ka tɛmɛ mais o bɛ se ka temps sɔrɔ k'an ka championnat observer donc championnat t'a ka sira yɛrɛ fɔ ni mun sɛbɛnna ka d'a ma bɔ karisa ka ɲi n'o tɛ bon i bɛ Eric Social bɛɛ lajɛ komi e ka surun balontanko in na dɔɔni e yɛrɛ ɲɛ b'a la u kɛlen don ka kuma b'u ni mɔgɔ cɛ wa ou bien ko jumɛn bɛ labɛn na parce que an tɛna se ka to ta fana ko entraîneur fana t'an bolo non bon pour le moment an bɛ entraîneur minnu fana ta olu da ka nɔgɔ cogo min est ce que an bɛ se ka o jaabi an nɔgɔ bɛ o jaabi min na est ce que an bɛ se k'o sɔrɔ non entraîneur da gɛlɛn tɛ entraîneur ko ye Kassim c'est à dire dɔnniya ko de don ni Cameroun Sénégal entraîneur in ta k'a la min ye Coupe d'Afrique ta sisan
alu ye joueur kɔrɔ de et puis a mɛnna équipe kunna a ye san caman de kɛ ni équipe ye Rigobert Song fana ye o ɲɔgɔnna kɛ même si n'ale ka fɛngɛ ma ɲɛ a bolo maintenant Mali yɛrɛ kɔnɔna na entraîneur dɔw bɛ se ka sɔrɔ c'est à dire minnu bɛ parcours ɲɛnama mun na exemple la Djibril Dramé dɔw filɛ nin c'est à dire hali ni m'u ta comme entraîneur principal i bɛ se k'u kɛ à région ye expérience b'u la mais k'a fɔ ko fɔ i ka taa peut-être Pep Guardiola ninnu de ta ou bien Zidane ninnu de ta ou bien fɛngɛ ninnu de ta bon pour moi o se tɛ Mali ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ quoi bon hali ɲɛ b'a la maliyɛnw caman bɛ ka u ɲɛsin comment on appelle entraîneur min bɛ ka français équipe nationale féminine entraîneur sisan Renard voilà u bɛ k'u ɲɛsin o de ma quoi Hervé Renard bɛ ka français équipe nationale féminine de entraîner a tɛ se ka na o hali Côte d'Ivoire Coupe d'Afrique tɛmɛnen sa a ka bɔli cayala min kan o ye mankan cayala voilà bon a seginna k'a don wo kɔnɔ voilà donc o kɔrɔ b'a yɛrɛ mais bien sûr a ye nana Afrique yan nɔ a ye balo a ye équipe fɛn fɛn ta a ye preuve kɛ n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la a ye preuve kɛ n'a ye maintenant k'a fɔ ko entraîneur ba dɔ de bɛ yen min da ka gɛlɛn ko Mali bɛ se k'o ta k'a fɔ ko a ka résultat kɛ c'est impossible parce que wari yɛrɛ tɛ mais munna anw tɛ baara kɛ so yan i n'a fɔ tɔw y'a kɛ cogo min ka yɛlɛ k'a ka championnat professionnalisé ka football ballontan wari don ballontan yɛrɛ la munna anw t'o kɛ de Kassim o kɛ ka gɛlɛn k'a sɔrɔ sɛgɛnbatɔ de bɛ fédération ɲɛmɔgɔya ni ballontan ɲɛmɔgɔya la dɛ ni ye fantanya parce que fɔ ballontan filɛ nin ye quoi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ quoi Kassim fantan baara tɛ ballontan ye fantan baara tɛ dɛ fantan baara tɛ club b'i bolo centre de b'i bolo fantan baara tɛ ballontan ye quoi bon f'i ka wari de ka k'i bolo mais maintenant ni wari e yɛrɛ mago bɛ ka balo ballontan na fɔlɔ e bɛ se ka ballontan labɛn mais fɛngɛ Sadu entraîneur dɔ tun bɛ président dɔ tun bɛ Sadu la waati dɔ la Sam Diama ye coupe CAF ta k'a to président la Sadu kunna mais a tun bɛ wari min don Sadu la bɛɛ b'a dɔn tun bɛ nafolo yɛrɛ de ta ka don Sadu la parce que wari b'ale kun ale ye sanu bɔrɔ ka mun voilà wari tun b'ale kun maintenant e bɛ fɛ ka balo ballontan na e bɛ fɛ ka ballontan wari bɛ se ka don ballontan na o la c'est difficile i ka se ka ballontan wari dɔn parce que e yɛrɛ bɛ fɛ ka étage jɔ e yɛrɛ bɛ fɛ ka mobili dagabanaw san e mago b'a la o bɛɛ ka bɔ équipe nationale ka fɛngɛ dɔ la ou bien o bɛɛ ka bɔ match dɔ la fédération dirigeant dɔ bɛ yen o tɛ content fiyewu f'u k'a mɛn ko Mali ka match bɛ yen donc n'o olu mɛn o de y'u ka fɛn bon maintenant surtout a dugutaga voilà bon c'est un problème o ye marché do dugutaga ye marché do mais est ce que lettre min bɔra bi a tɛna kɛ bras de fer u ni joueurs ni ɲɔgɔn cɛ bon n'a kɛra olu ye kangarida kɛ tan cogo la ni joueurs fana b'u dusu kan bon komi an bɛna na mɛn u tɛna na aigle wele tile fila in na fɔlɔ mais est ce que ni a tora ta tension entraîneur kura a tɛna n'a ka baara gɛlɛya bolo wa bon a bɛ se k'a ka baara gɛlɛya bolo sans mentir parce que ni fédération ye attaqué a ka joueur la c'est à dire i bɛ se ka joueur wele FMA fédération ni a ka joueur ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ a ye bon karisa i ye nin min kɛ nin an bolo a man kan tɛ ka kɛ tan a kan ka kɛ tan mais ni e bɔra parce que joueur kumana publiquement e fana ko k'i b'a jaabi publiquement o y'i yɛrɛ jigilen ka n'i bila joueur ka niveau de la et pourtant e de bɛ joueur coiffé donc ni joueur fana y'a ta exactement k'a sɔrɔ i ma bɔ n'a ye kɛnɛma n'a ye erreur kɛ i bɛ se ka erreur corriger so kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma bɔ n'a ye kɛnɛma a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ se ka kɛ peut-être mais maintenant ka ni ɲɔgɔnna ta fɛngɛ mana na mais joueur ta d'u yɛrɛ o c'est vrai maliyɛnw de don u kana ballon ta Mali ye a bɛ dépend u yɛrɛ de la ni sélection ko don u bɛ caman sɔrɔ ka ban n'a ka don u b'a fɔ k'u tɛ na mais mun de b'a la El Bilal Touré filɛ nin ye El Bilal Touré kelen Coupe d'Afrique wagati la c'est vrai a tun t'a sen kan kosɛbɛ parce que blessure dɔ tun bɛ yen mais Mali fédération ye ɲininka u ye lettre joli de ci Atalanta ma pour que El Bilal ko la u ye joli jaabi sɔrɔ u ye joli de jaabi sɔrɔ bon maintenant ni olu ka club joueur bɛ se k'i don a ka club kɔfɛ Falaye Keita filɛ nin ye Falaye Keita a ye problème sɔrɔ a ka équipe la Montpellier la parce que Falaye Sakho disons a ye problème sɔrɔ parce que Falaye Keita sigilen kɛrɛfɛ Falaye Sakho ye problème sɔrɔ a ka équipe la a ka club la Montpellier la parce que a nana Coupe d'Afrique la entraîneur tɛ fɛ a ka na a nalen a ye tile damadɔ min kɛ a ma segin entraîneur tora conférence dɔ senfɛ u ka match bannen ko ale ka joueur tununa mais bien sûr o de kɛra sababu ye a y'a ka place perdu club kɔnɔ depuis a seginna a ma danbile sɔrɔ n'a tɛmɛna siɲɛ kelen kan alors que titulaire de don indiscutable mais o kɛra jamana de kama maintenant ni a ye attaqué o joueur kelenw na nin cogoya la n'u ko k'u tɛ na u b'u ka club mais bɛɛ u bɛ wari sɔrɔ yen de o club bɛ wari min di joueur ma ni jamana ye wari min di joueur ma bɛɛ b'a dɔn fɛnkɛ tɛ prime de sélection peut-être 500 000 francs prime comment on appelle prime de match i b'a sɔrɔ bɛrɛ tɛ yɛrɛ tuma dɔ la yɛrɛ a tɛ sɔrɔ yɛrɛ bon ni a y'a attaqué joueur la ni joueur ko k'u tɛ na ou bien joueur ye fana ye u ka fɛnkɛ orgueil mais est-ce que a tɛ malentendu dɔ yɛrɛ fɔ fana joueur fana ni fédération ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni bɛn b'aw ni ɲɔgɔn cɛ non ni fɛnw bɛ nin tɛ se ka kɛ o bon bɛn a ka gɛlɛn quoi nin bɔli sugu in a bɛ a jira ne ka analyse la joueur ye bɔli min kɛ nin c'est trop u y'o de kɛ quoi i bɛ taa sɔrɔ c'est à dire kuru caman bɛ u kɔnɔ
depuis kanu wagati la depuis éliminatoire wagati la c'est-à-dire depuis préparation wagati la i b'a sɔrɔ ko caman kɛr'u la u y'a muɲu ka dɛsɛ quoi donc u y'u profiter nin fɛ ka u ka dimi min b'u la k'a ɲɛfɔ quoi ne kɔni bolo joueurs ye o de kɛ bon maintenant entraîneur kura min bɛ se ka ta o de bɛ se ka na ka na peut-être ka ko nin ko in nɔgɔya ka joueurs contacter ka kuma u fɛ nin kɛra nin ma ɲɛ nin bɔra tan nin ma ɲɛ maintenant k'a lajɛ a bɛ se ka k'a rang renforcer cogoya min na parce que joueur dɔw bɛ yen a mago b'u la sans mentir a mago b'u la Ibdi Zouma filɛ nin ye a ye carte la équipe la c'est vrai ani réseaux sociaux ma ɲɔgɔn faamu n'a ka système légende ye bon ale ka nin système a kelen dɔrɔn i b'a faamu bon maintenant olu bɛɛ bɛ se ka na ka na fara équipe lozage o de y'a joué cogoya bon a ko ko 4-4-2 lozage bon mɔgɔ t'a dɔn a b'a 4-4-2 yɛrɛ b'a kɛ cogo min na mais et pourtant Ghana maîtrise le système plus que Eric Cheichel parce que o système clé de la Ghana o de utiliser pour les county mais et pourtant ale y'a ka joueur a ka star dɔ bila ko o ballontan ka gɛlɛn o ma mais c'est quoi ne kɔni bɛ min fɔ fédération ɲɛna Kassim u k'u yɛrɛ ressaisi u k'u yɛrɛ ressaisi ah joueur attaquer ma ɲinɛ voilà joueur mɔgɔ ti attaquer c'est comme si c'est-à-dire jamana ɲɛmɔgɔ ka attaquer a ka armée la quoi a bɛɛ de ye kelen kɛlɛkɛminɛ mun bɛ yen kɛlɛkɛ fanga min bɛ yen voilà min b'i bolo fédération bolo o ye ballontannaw de maintenant ne y'i attaquer olu la n'olu u fari faga sinikɛnɛ i bɛna équipe i bɛna joueur wele min i bɛna bɛɛ kɛ loko ya peut-être ka taa jouer est-ce que entraîneur i tɛna baara gɛlɛya bolo o si entraîneur kura in est-ce que o fana tɛna gagner ni problème kelen na pour moi quand même u ye min kɛ c'est-à-dire a man ɲɛ bon entraîneur kura min bɛ na n'u ye entraîneur min sɔrɔ parce que ma kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ni entraîneur min bɛ contact la fɔlɔ mais dans les jours à venir an bɛ se ka na nouvelle sɔrɔ mais o entraîneur kura kɔni a k'a dɔn baara b'a bolo baara b'a bolo dɛ non baara cɛjugu de b'a bolo kasi Mali joueur niveau bɛ cogoya min na bi c'est-à-dire Mali tɛ nin mériter quoi Mali tɛ nin mériter mɔgɔ si sigilen tun tɛ ni nin ye k'a fɔ ko nin bɛ se ka an non sɔrɔ e ka an yɛrɛ ka surtout ko Ghana kana an bugɔ yan voilà e ka an yɛrɛ ka poule ta k'a lajɛ c'est-à-dire k'a fɔ ko Mali bɛ fɔ 4e position na Comore ninnu bɛɛ ka bila Madagascar ninnu c'est-à-dire i b'a ye hali n'a sɔrɔ Ghana de tun y'an ka poule tête ye c'est-à-dire ballontan voilà histoire la Ghana ye kobaw kɛ ballontan na mais regarde Comore de bɛ dɛ kuru 9 de b'a bolo kabako dan de ayiwa an ye dɔ kɛ ballontan na bon seli gɛlɛya kɔnɔ an tɛna na mɛn o kan kosɛbɛ parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ye musakako de ye mais sagako in i yɛrɛ hakilina ye jumɛn y'a la yanni an bɛ se k'a fɔ fana nɛgɛjuru sira ye 92 42 42 30 ni maa min b'a fɛ k'u da don an ka baabu la pour que ka se ka hakilina di farikolo ɲɛnajɛ ko in kan ale ni seli labɛnko kan seli labɛnko in bon tiɲɛ yɛrɛ la ɲinan gɛlɛya bɛ yen Kassim n bɛ tiɲɛ fɔ ɲinan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ seli la gɛlɛya yɛrɛ de bɛ maliyɛnw na bon n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ seli la bagan feerela minnu bɛna bagan feere c'est-à-dire kumakan kelen min b'u da depuis salon na sini kɔta kumakan kelen de b'u da bagan sɔngɔ gɛlɛyala c'est-à-dire an tɛ ka se ka bagan kɛ tan voilà bagan balo sɔngɔ gɛlɛyala bagan min bɛ san a ka gɛlɛn transport ka gɛlɛn nin ka gɛlɛn bon o kelen de bɛ fara ɲɔgɔn kan jusqu'à ce que bagan sɔngɔ bɛ gɛlɛya mais seli in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la maliyɛnw bɛ k'a kɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ Kassim a gɛlɛya tɛ se ka ɲɛfɔ parce que fantan jamana kɔnɔna na ni fantan ye fantan jamana gouvernement minɛ dɔrɔn a denw de b'a santi direct parce que nafolo min bɛ yen n'a fɔra ko ka kɔrɔnkɔrɔn ka bɛn jamana lakanabagaw ma ka bɛn jamana baarabagaw olu ka musakaw ma mais an tɛ fɛn sɔrɔ a la o an tɛ fɛn sɔrɔ a la quoi donc sagako gɛlɛya kɔni Kassim dati don a la k'a fɔ maliyɛnw bɛ ka nin seli in kɛ bon an b'a kɛ parce que wagati sera mais comme diyagoya fana tɛ saga faga ye comme Kebajalo ninnu bɛ fɛ non diyagoya tɛ saga faga Kebajalo ninnu bɛ fɛ saga faga i b'a faga n'an se b'i ye i b'a faga sinon gɛlɛya ye gɛlɛya sigiyɔrɔma 2 de Kassim seliko la non seulement wari ti mɔgɔw kun o ye kelen filanan o ye courant ko ye tailleur bɛ ka segin u ka machine min tun bɛ ni sen bɛ kɛ ka pédale o de bɛ bolo segin bɛ ka kɛ o de ma donc o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ voilà moi la gɛlɛya kɛla gɛlɛya sigiyɔrɔma na quoi fɔlɔ wari t'an kun ka saga san wari min bɛ sɔrɔ ka don fini na courant tɛ ye tailleur bolo k'o kalan donc tailleur b'a débrouiller cogo dɔ la bon nin bɛɛ bɛ jouer jamana sɔrɔ kan tiɲɛ yɛrɛ la seliko in na kɔni n bɛ min sɔrɔ dakuruɲɛ damadɔ na ka fɔ pour le moment oui ayiwa an bɛ segin ka na an ka farikolo ɲɛnajɛ la k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'u b'a fɛ k'u da don an ka baabu la nɛgɛjuru sira ye 92 42 42 30 ye yaasa ka se ka ɲininkali kɛ hakilina faamuya min bɛ yen mais nin wagati in yɛrɛ la mun de la Mali yɛrɛ kɔnɔna na u tɛ fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ballontan ni Salif Keita tun y'a fɔ cogo min na an ka baara kɛ duguma ka yɛlɛ yaasa min ye an ka se ka to an yɛrɛ fɛ an bɛ se ka denmisɛnnin ɲɛnamaw sɔrɔ cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ u fana bɛ contrat sɔrɔ ka taa professionnel la mais o kɔni tin dɔ bɛ kɛ olu ni public ni ɲɔgɔn cɛ et puis delina dɔ bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ par exemple n'i ye
joueur dɔw ta comme Amari ninnu Kiki ninnu olu bɛɛ y'a daminɛ an fɛ yan yan'u ka taa kɔ kan bon dɔw bɛ an balila ka olu ye dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo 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 ayiwa ale ka nɛgɛjuru ma sira sɔrɔ an y'o ye mais munna bi o baara ɲɔgɔnna tɛ se ka kɛ puis wari min bɛ di ko ka football denmisɛnnin football sigi sen kan munna a wari tɛ don a la. Kasim, d'abord centre minnu bɛ Mali kɔnɔ centre baden de bɛ Mali kɔnɔ n'i ye Mali centre fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ yɛrɛ dɔrɔn centre min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a ka ca 100 mais o centre ninnu olu bɛ joueur minnu former c'est-à-dire olu bɛ nafolo direct de ɲini a la quoi c'est joueur min c'est-à-dire 18 ans 19 ans 17 ans ni a sen ka di n'olu y'a ta ka ɲɛsin Barça ma ni Barça ko problème t'a la olu bɛ contrat signé n'a kɔrɔ la a bɛ taa ka ballon ta parce que olu yɛrɛ bɛ joueur former ka joueur feere de bon mais voilà olu non olu ka joueur ka jouer Mali fɛ olu ka bon o tɛ olu ka objectif la quoi c'est-à-dire ni nana jouer Mali fɛ i ye malien de salam mais olu ka baara ye min ye olu b'i dilan de k'i feere ah ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo allo waaleykum assalam i yɛrɛ don i tɔgɔ n'i jamu Italie ayiwa an tulo b'i la tiɲɛna amina yarabi amina yarabi a ka gɛlɛn n'ala sɔnna ayiwa o kɔfɛ ne yɛrɛ kun ka i ɲini sen na n bolo e yɛrɛ kun ka don ko don b'i ka fɛn lamɛn o don e kun ye polisiw ka kuma in fɔ dɛ polisiw min wayi minnu sigilen bɛ siradaw la ye ka dɔ f'u ye dɛ n'o tɛ allo oui i ka réseau de ka sɔrɔ dɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen allo allo waaleykum assalam balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu Konate a bɛ cogo di États-Unis kaw awɔ an tulo b'i la o b'a la dɛ leadership
bɛ wari sɔrɔ nin bolo an bɛ telefɔni sɔrɔ nin bolo olu la u bɛ fɛnw ta ka di mɔgɔw ma de ka bɛnna ni fɛnw ta ka di mɔgɔw ma sinon e fɛ leader Tottenham mɔgɔ min bɛ je Tottenham o bɛ kɛ se ka kɛ yɔrɔ jumɛn parce que n'i tɛ fɛn min dɔrɔn n'i tɛ tiɲɛ kan n'i bɛ mɔgɔ min ka ko ka gɛlɛn dɔrɔn e tɛ place foyi sɔrɔ parce que i bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan mais f'i ka na ka correction de kɛ o de y'an to kɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi fédération an b'u deli quoi u ka système in falen président min kaso la u b'a essayer président kura ka na an ka football diriger ka ɲa n'u b'a dɔn c'est an ka essayer hakilina da don a la an ka délégation spéciale dɔ sigi u k'an ka jeunes former an ka quartier la ni mɔgɔ nana o tɛ se k'an ci an b'an ka ballontan ta o structure la wari min bɛ don ballontan yɛrɛ bakuruba la kɔfɛ mɔgɔw ɲinini n'a fɛnw na u k'o kɛ k'an ka championnat dilan quoi komi an bɛ former école de foot la CSK ta tun bɛ yen Mɔhamɛdi Konate ta tun bɛ yen Koman ni Malifa ni fɛn an bɛɛ former la olu bolo mais maintenant ballontan bɛ cogo di tout est gâté kana kɛ kilanko ni fɛn fan club kow ye o b'a lajɛ quoi an tɔɔrɔ la walayi o de tun ye o n bɛ bɔ nin na komi ye caman fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka don. Merci Konate. Merci, ok, bonne soirée. Merci beaucoup. An b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. Benito ko Zena ko n'an bɛna entraîneur ta ko komi Eric Segusel taara k'an k'an jija k'a ka kɛ entraîneur ye min bɛ se ka ko ɲɛnabɔ a ka kɛ entraîneur ye min tɛ agent de joueur ye wa a ka kɛ entraîneur ye fana min tɛna don kurutu ni fɛnko la fédération mɔgɔw fɛ ko parce que k'a bɛ commencer fédération mɔgɔw ye Eric janfa k'u bɛ fɛ ka joueur dɔw fana sanctionner de ko nin ye ɲɛbila de ye lettre in ko mɔgɔ kan k'u kɔlɔsi a la kosɛbɛ ko parce que ko u yɛrɛ ka dɛsɛ an'u ka majɛw k'u y'olu ta ka da ninnu fila kun n t'a dɔn i hakilina ye min ye o la ka fara Konate kan. Bon c'est vrai d'abord n bɛ Konate ta in ale fɛngɛ Konate ye mun fɔ Mali ballontan ko la c'est à dire tuma bɛɛ Mali ko yɛrɛ bɛ ɲini ka ko ye quoi an bɛ kasi kɔrɔlen nɔfɛ quoi ni fɛn o fɛn mana bɔ fɛn voilà ni falɛ ninnu ka cɛkɔrɔba tɛ maliyɛn kasila bɛɛ nɔfɛ mais n'ale kelen tɛ Amadou Touré ta la mɔgɔw ye tuma ni ATT quoi maintenant ainsi de suite mais cɛkɔrɔba ale kelen dɔrɔn de ta la maliyɛnw ma kasi wa ma bila koyi Buatara de wa ma bila Buatara de donc maintenant ka kɛ an kana kɛ o cogoya ye quoi n'i ye cɛ ta k'a lajɛ Magasuba gɛnna parce que a dɛsɛra ka Mali la qualifier mais est-ce que Magasuba ka parcours n'i y'o ta ka nin ka parcours ta k'a lajɛ c'est vrai c'est-à-dire o différence dɔɔni bɛ sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ mais tactiquement Magasuba ka ɲi ni ka tɛmɛ nin kan parce que système de jeu n'i ye a ta ka jateminɛ k'a lajɛ Magasuba ka dɔnniya ka bon ka tɛmɛ Eric Sogɛl ta kan pewu hali u tɛ kelen hali u ka équipe ta i b'a a match fila ta k'a i b'a ko nin joueur kelenw de tɛ bon o kɔfɛ c'est à dire nin bɛ se ka kɛ ɲɛbila ye communiqué bɛ se ka kɛ ɲɛbila ye bɛɛ ma c'est à dire ni business kɛ ni business ma marché a dɔn k'e de ye tabaga ye quoi an kɔni bɛ yan bon a bɛ se ka jate o minɛn kɔnɔna na mais ne kɔni bɛ a fɔ c'est à dire mɔgɔ caman tun b'a fɔ supporters caman tun b'a fɔ cɛ ma Eric Sogɛl ma ko agent de joueur de don ou bien k'an ni agent bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est à dire ka joueur kɛ ta wala ka temps de jeu de mɔgɔ dun c'est à dire ne m'a fɔ kuma in ye nkalon ye n m'a fɔ tiɲɛ don mais n bɛ fɛnkɛ kelen de di ni Jaje Samaseko ta k'a lajɛ Jaje Samaseko a tun bɛ club min na c'est à dire a bɛ na Coupe d'Afrique la tuma min na journal sportif y'a fɔ 56 secondes 56 secondes a bɛ na Coupe d'Afrique la tuma min na a y'o de sɔrɔ 56 secondes ça y est temps d'arrêt bannen dɔrɔn ka il a dɔrɔn e bolila terrain kɔnɔ match banna donc o nana Coupe d'Afrique la pour que a ka se ka club falen a nana fana i ye temps de jeu d'a ma a ye club falen a taara Kadig la comme prêt la maintenant o joueur kelen a taara se yen fana maliyɛn wɛrɛ y'a kɛ ban ye cɛ i tɛ fara o joueur la mais o joueur de b'i bolo a wele i bɛ na n'a ye i b'a la jouer a jouer o jeu a tɛ performance kɛ Dudu fana bɛ couloir min bɛ ka jouer ale fana Dudu je pense que c'est Dudu hein ale fana 80 Amadou c'est Dudu ayi non Amadou Malouda de ko Malouda je veux dire Adama Traoré Malouda 90 minutes un couloir comme lui c'est-à-dire talent min b'a la a bɛ débordement kelen de kɛ 90 minutes kɔnɔ c'est-à-dire il faut sélectionner les joueurs minnu bɛ se ka fɛngɛ kɛ mais kana joueur sélectionner k'i bɛ temps de jeu d'u ma pour que u ka jouer u ka club falen maintenant ka don i ka ɲininkali min ni tun y'a kɛ centre de formation ko la tubabukɛ ka centre de formation min bɛ yan Nɛnɛ Dorgelès filɛ nin ye Ibdi Zuma ninnu u ye Mali club sɔrɔ o de sen fɛ
parce que n'ale nana a b'a diyagoya kan n'i ka joueur n'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka na hali n'i bɔra France ou bien Amérique kana jouer a kana ale ka centre la a bɛ jamana min na i b'o nationalité de ta. Est-ce que y'a faamu si diyagoya i bɛ yen nationalité de ta maintenant voilà n'i ye yen nationalité ta i bɛ se ka parce que ale bɛ fɛ d'abord voilà ale bɛ jamana min yɛrɛ kan k'o football de dɛmɛ bon ale ka wulikajɔ ye mais maintenant a joueur fɛn fɛn bɔra a ka centre la mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'a joueur ma il suffit seulement sélectionneur ɲɛnama de ka ɲini mun bɛ se ka u bila baara la u ka se ka résultat kɛ bon Mali ballontan fana joueur fana ka problème ye fɛn dɔ ye Kasim il faut que an ka fɔ de Mali joueur n'a ye miliyɔn 1 ni 2 miliyɔn damadamani compter a ka compte bancaire la c'est à dire a tɛ baara kɛ tugun quoi a tɛ foyi kɛ a tɛ da su fɛ quoi a bɛ su kɛ yɛlɛ la yan a bɛ su kɛ yɛlɛ la yan allez-y. allo. Waalaikum assalam. Balimakɛ tɔgɔ ni jamu. Mohamed Kila. Mohamed an tulo b'i la. Kasim. Oui. Ne ka hakilila la Mali ballontan ko problème ni. Ni ne yɛrɛ ɲininka dɛ walahi ni ne yɛrɛ ɲininka an bagara iri Mali quoi. Parce que Mali problème Kasim an ka ballontan jateminɛ dɛ depuis Ɲambele bɛ fédération na waati min an ka fédération ma deli k'an dusu suma bɔ u t'an dusu suma ko k'an faga. A ka kɛ ni san 20 ye ni problème kelen bɛ anw ka fédération kɔnɔna na a kuma il faut wa mais groupe kufu mana na o bɛ nin kelen de kɛ depuis Ɲambele ka waati Ɲambele t'i dusukasi kelen in k'a la Tariku Keyita ninnu bɛɛ nana la même chose donc ne fɛ yala an ka joueurs ni entraîneurs yɛrɛ lajɛ fɔlɔ parce que an ka dirigeant ko yɛrɛ de b'anw na quoi maliyɛn de ma façon jumɛn de fɔlɔ quoi mɔgɔ k'a hakili to quoi parce que an dusukasilen don quoi an ka fédération problème ne yɛrɛ kulo donna min na a bɛ san 20 bɔ Tariku Keyita ninnu joueurs yɛrɛ da la ni joueurs yɛrɛ bɛ baro kɛ u bɛ fɛn dɔw f'i ye dusukasi de bɛ ko a ci faga quoi mais iri segu tɛ filɛ nin ye ne y'a fɔ bɛɛ ye n ko bagara tiɲɛ ma de parce que a nana a y'an qualifié ka taa coupe d'Afrique la manama b'o la o waati maa si m'a fɔ ko a ma ɲi maa si ma di manamanakan mun ka bɔ maa si m'a fɔ a waati Côte d'Ivoire y'an bugɔli min kɛ mais maa min defɛti 3 o ka entraîneur ka ko la mais o ti ko jugu ye o mais o tɛ d'a ma alu Cissé filɛ Sénégal alu Cissé min kɛ Sénégal la ka coupe d'Afrique la a tɛ fan 10 bɔ a ka ca dɛ. bon o ka tan d'a ma don min kama ko expérience t'a la ne ti kun olu mɔgɔw fɛ quoi mais Jose Mourinho ko k'a ma kɛ o ballontanaba tɛ mais entraîneur dɔw tɛmɛna k'a sɔrɔ ballontanbaw tɛ Jose Mourinho ye ballontan ma ballontan. mais o ka tan di cɛ ma o ka tan d'a ma an ka problème déjà problème bɔn dans le dirigeant problème ani an ka joueurs fana dusu bɔtu la an ka tiɲɛ fɔ dɛ an ka joueurs bɛ ballontan cogo min ko ka ballontan cogo changer quoi u tɛ ballontan dusu ye quoi mais fɛn bɛ se ka kɛ entraîneur ye quoi Mali a bɛ san joli bɔ ka bi saba san mugan Mali entraîneur bɛ se ka a bɛ entraîneur kɛmɛ bɔ. Ka ca dɛ. An tɛ ka problème ɲɛnabɔ o. problème social attaqué quoi an ka fara entraîneur ko la quoi entraîneur ko tɛ Mali problème ye quoi voilà o de kun bɛ ne fɛ k'a fɔ quoi k'a fɔ bagara iri Segu ma quoi ne tɛ o di ye quoi vraiment u ka problème ɲɛɲini hali bi quoi. Merci beaucoup. Mohamed Togola ka bɔ Kurala de a ko ale tile kelen ale ma sɔn ka sɔn Eric Segu ye parce que ale ko ɲɛ t'a la a ka parcours la a ye ko min kɛ ni mɔgɔ bɛ se ka sɔn ye ko nka ko nin sen ko fédération mɔgɔw kɔni ye mɔgɔ de ɲini dɔrɔn u b'a fɛ ka ko tulu ta ka da mɔgɔ min kun k'u y'o de kɛ Eric Segu ye ko ka se k'u yɛrɛ to nin ko ninnu na u bɛ se ka tɔnɔw sɔrɔ a la cogo ani ka nafaw sɔrɔ a la ko fédération ye mafia sigilen de ko mafia min bɛ fɛ dɔrɔn a ka président ka to kaso la u ka to k'u diya D'accord, maintenant mais Adam Yanika Kumana a eu kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ ko Jose Mourinho ma ballontan ko a kɛla entraîneur ba ye c'est vrai mais Jose Mourinho kɔfɛ entraîneur ba fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ye ballontannabaw de
m'o fana fa ɲɛna pour que a ko dɔn. Pep Guardiola min filɛ nin ye bi ni Pep Guardiola bɛɛ b'a la ka kule Pep Guardiola la. Pep Guardiola l'ancien joueur du FC Barcelone a ye résultat kɛ bɛɛ y'a ye tuma min na a bɛ ballon ta tuma min na a bɛ entraîner la ni bɔra yen Jogo Simon min filɛ nin ye Atletico de Madrid la ballon tanna de don a ye ballon tan Inter la a ye ballon tan yen fɛ maintenant n'i tɛmɛna ka taa comment on appelle Inter Milan na entraîneur b'a la ka Inter Milan entraîner bi ale fana ballon tanna de don a ye ballon tan de kɛ ka tɛmɛ maintenant ballon tanna caman de bɛ yen Zidane nana sisan c'est vrai Zidane nana sisan Espérance tun tɛ Zidane na peut-être entraîneur niveau la mais Zidane tun ye grand joueur don a nana a ma prévu kɛ wa. Donc ballon-tan c'est-à-dire majorité est mis am ko de kuma fɔ c'est-à-dire ballon-tan ko la o kɔfɛ ka segin ka na a bɛ ka fɛngɛ bɛ ka mun fɔ Gurala ka cɛ bɛ ka mun fɔ c'est-à-dire cette fois-ci a bɛ se ka kɛ ça y est dɛgɛ sisi bɔra karatɔ da c'est-à-dire kun ko kun taara ka da Eric Cheichel kun mais moi à la place de Eric Cheichel je démissionne avant que o kan gɛn depuis Eric Cheichel bɔra CAN na ni Eric Cheichel ko k'ale ka objectif na kɛ Côte d'Ivoire bon et le que ga objectif ga couper et ga objectif ka Côte d'Ivoire ni fédération ma Eric Cheichel gain Eric Cheichel yɛrɛ kun ka démissionner bon maintenant i ka public dafalen ɲɛkɔrɔ yafuma i nana kana ci cogoya la min yɛrɛ tɛ faamu dès lors i kan ka démissionner maintenant ni ma démissionner o la ni fédération ye a jate minɛ a yɛrɛ ka problème ou bien a ka faille dɔ senfɛ ka turu ta ka da i kun o jo b'i la de si ale kun kan ka taa de ni Madagascar match kun y'a sɔrɔ ale démissionné no mɔgɔ si kun t'a fɔ ko entraîneur do o tun bɛ cogoya wɛrɛ ɲini voilà fɔ cogoya wɛrɛ kun bɛ ɲini la a turu kun bɛ da mɔgɔ wɛrɛ kun min tɛ olu ye mais n'i y'a ye olu a ma sɔn ka taga fɔ u y'ale gɛn a ko ne bɛ se ka fɔ a kusayara ma maintenant ka segin ka na an ka kuma kɔnɔna na centre de formation minnu bɛ Mali kɔnɔna na Kasim a centre de formation ka ca hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ ka dɛmɛ i b'a sɔrɔ centre dɔw bɛ yen voilà u tɛ ka dɛmɛ quoi centre caman bɛ yen minnu bɛ ka joueur former c'est-à-dire olu bɛ joueur former dɔrɔn peut-être ka ta ka taa di club dɔ ma ka se ka wari sɔrɔ pour que ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a wari c'est ballon-tan bilama kɛlen don c'est-à-dire foro min ye nafolo ɲini foro de don quoi i bɛna dɔ dan i bɛ dɔ sɔrɔ i bɛna dɔ dan i bɛ dɔ sɔrɔ bon maintenant Mali yɛrɛ ka a janto a ka centre de formation na ka joueur ɲɛnamaw produit Kasim a bɛ se ka kɛ jinɛya yɛrɛ fana tɛ c'est il suffit juste i ka moyen bila en place. Ayiwa sisan an ye communiqué dɔ sɔrɔ ko lundi nata ani mardi ko chômé no o payé no chômé payé kɔrɔ tɛ ko ni baara jiginna juma don o ye k'an bɛn fo dɔgɔkun wɛrɛ ta ye sa lundi ni mardi lundi ta bɛ faamu parce que o ye seli seli mardi o seli dugusajɛ seli tile sabanan surtout courant tɛ sisan an b'an ka sogow bɛɛ ɲimi k'a ban don de a tɛ se ka bila frigo la ayi ne yɛrɛ bɛ taa n sigi dɔw fɛ yen n bɛna finigiri minni de daminɛ depuis sisan awɔ n bɛ taa finigiri min n bɛ taa n sigi non cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen u ka sogo tɛ sɔrɔ dɛ u b'a fɔ k'u b'a mara de sen ta tɛ mara dɛ an b'a bɛɛ da dibi la de k'a bɛɛ ɲimi k'a ban siɲɛ kelen an bɛɛ bɛ kɛ kelen ye Eric Cheichel match 23 se 14 nilu 6 défaite 3 bi 42 min ye bi 13 o de donna kun ko a ɲɔgɔnna entraîneur ka dɔgɔ jaabi la dɛ non a ɲɔgɔnna entraîneur ka dɔgɔ résultat la d'accord n'o o kɛra ne tɛ ban o ma mais ok a ɲɔgɔnna entraîneur ka dɔgɔ min nana ka na Mali entraîner c'est vrai mais o ka kɛ tiɲɛ mais a fana bɛ éliminer yɔrɔ min na c'est grand entraîneur ou bien grand sélectionneur o erreur de t'i sɔrɔ ka éliminer équipe baw voilà n'i ye Eric Cheichel ta k'a lajɛ a ka nin résultat ba in bɛɛ lajɛ Kasim ai ga a fɔlɔ ɲɛna a ye équipe belebeleba jumɛn de ci éliminatoire la ou bien ni match amical tɛ a ye Nigeria ci 2-0 ni ma fili match amical de don mais match amical la c'est-à-dire i bɛ a bɛ joueur minnu la jouer allez-y allo Marabakɛ i tɔgɔ ni jamu Seydina Boubacar Samake ka bɔ Sikaso Sikaso Seydina Boubacar ayiwa an tulo b'i la nabi ɲuman tɔgɔ ma baasi tɛ ka foli lase aw ma o diyara an ye kɔfɛ ka n fana ka hakilina di bɔlɔnko kan bɔlɔn Mali kɔnɔ yan vraiment an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de la i bɛ taa sɔrɔ n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ maliyɛn bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn kelen min na o ye bɔlɔn de ye fɛn min don fɛn denni tɛ fɛn ba de don n'a ma ɲa ko a ko bɛɛ di cogo nana fo ka hakili jaga b'o de kɛ a ko kan en même temps an balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min na effectivement ka an
gelen ñu ta aussi tani bi entraîneur do ba on refait no donc am ça dernière daw kan donc lu fanata ina fo arrêta sur do mois de Jibril même si qui ya engagé à be football fanata donc aussi donc ngai dara do lu kan donc aka chala fait donc non seulement je pense ni avec à couler de beaucoup là voilà donc après c'est ça à dire aussi voilà donc parle la même chose donc on tient de gars qui n'a pas de qualité à la base c'est pas dit malima comme on a mais aldi on va faire patience longtemps il fait bien alors comme il y a un investissement de quelque chose il y a des bonnes investissement c'est qu'à il y a sur les calculs voilà donc aldi à la fin ya dama amina rabi benito doko ko anga so entraîneur nunu fana kulu fana ka défaut ba mi o tu joro la di responsabilité personnalité tout la quoi ko do fana ka défaut ba ko mo mi yere be no bi se ka tie jalan fo joueur ye ko ni fédération mandi ko e fanyeri jaradi ko ando allez il va taw be beta voilà bon allez te complexe joueur signé koro voilà parce que il va sur à jouer il va sur fanyeri jalan il va sur demsenu fe be ka ballon tambi il va sur a clancher be aka demsenia ke ateke kono quoi parce que ni ka demsenia ke mo ateke kono ça dit il se ka boyan o tigi mo avec tien fier avec tes mains maintenant edo etao il be ballon ta ou be ta ka boy parce que ma odo ore kama bon maintenant ka foko ton fana ko c'est à dire ou te jo là est-ce que o ya be non bon abse ka ke mais ne kon mada ni o ya be c'est à dire tuma mina pour une histoire pour tuma mina Djibril Dramé be na kana esa entraîner o asro ne be ka ne be jouer esa junior là Djibril Dramé joueur donc mais esa là son temps Imo Emmanuel esa de ka bolontana mo mun be a san munu esa sui o ba donc kosbe c'est à dire a joro ko me jogom na esa kono ay cool ay Djibril kuma na fe u ka kuma ma nyonga fama ya bolo ka tan Djibril la Djibril la ganga baka terrain il fallait que mo ka sigi fédéral comment on appelle ça dirigeant ka sigi pour ga tien fa yana a dola a jora mi Nigérian kundu mais ulu mo mi be OK peut-être abse que dobe jora mais ne kon bolo dobe mais je dis pas que ou ka Djibril Dramé ta mais ka nga proposition nga faire effort Djibril yele problème now voilà Djibril tu délégation na oui ouais comme mais akumata c'est à dire akume tribune na quoi ayi conseil technique ministère là effectivement c'est wala équipe balé bolo ou be ka mo go ñini sa mi na blalé nona équipe dem son équipe ndok naw voilà parce que allez obtenir ta conseil technique alors ko entraîneur à mandat donc Djibril ko ni allez défavoriser allez ko ta machine que ça akoni kana tuko tuka feno fo Eric Sexelio ay do fay option Abama voilà allez-y mais hier min fo ay équipe bu joueur be se ka former sur entraîneur do be allô Malu su mal magay to ni jamu Ablaye Margo wala ka fa kuma gara flare nga te ga kuma ite ni yoro mbala aywa kuma bi wolo Margo Malu su bi la may deglu ko la jere ko o betlo wi la je ko la ki ko ba ko mais ni la ko do do ko ba la ki na di mari ko na ko ba c'est pour ça que fédération parce que moi je pense que fédération est en train de voir ça c'est beaucoup quand on choix ouais chama on va choix bon en même temps il est en place il est en train de bon en train de ka expérience ka boni Eric Sexelio na ay écoute là ni ay de dragi ka ba parce que pas final ala la ba ma ja Magasuba bon et il va ça mon que après
maga suba ka résultat ça veut dire que c'est déjà vraiment pas mais c'est celui qui a en place et en même temps chaque fois tu fais des changements négatifs un changement négatif bon entraîneur va aller en fonction de ces changements bon il y a des changements nous moins alors pour l'équipe entraîneur pas avec tout le chef bon ni be kuma yiri kisu se ka o kala bon mɔgɔw bɛ ka kuma fédération dan ka entraîneur ta n'a entraîneur taara entraîneur de bɛ résultat kɛ bon n'entraîneur ma résultat kɛ sisan a tɛ mɔgɔ fédération de b'a ka responsabilité ta soit a bɛ entraîneur ka mandat k'a ban k'a ka indemnité sara ye soit a b'a k'a bɛ continuer n'a ye bon o de tun ye ka f'i ye. ayiwa a faamuna. awɔ. ayiwa Benito an bɛ yan ta la o ye tiɲɛ ye coupe d'Europe fana bɛ daminɛ sini effectivement tiɲɛ don coupe d'Europe ale bɛ daminɛ sini juma n'o ye nin tubabukalo in tile 14 ye a bɛ daminɛ ka taa ban Berlin-kaw fɛ yen juillet kalo tile 14 o tɛ kalo kelen ye sa wa ko sini min ye stade olympique ye ale kɔni minɛ Berlin-kaw fɛ yen ale bɛna na coupe d'Europe ndolantan fɔlɔ kɛ ndolantan 51 o de kan ka kɛ coupe d'Europe la balontan ninnu fana u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Allemagne-kaw fɛ yen groupe A kɔnɔna na sa sini nɛgɛ kanɲɛ 19 Allemagne ale ni Écosse bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o bɔra yen sa Suisse ni Hongrie olu ye kalo tile 15 ye Espagne ni Croatie Italie ni Albanie min ye France ye ale kɔni bɛ don tulon na sa fo kalo tile 17 o bɛ k'ale ka bɔli fɔlɔ ye ni Ala n'a kira sɔnna ma nin ndolanci ninnu peut-être n ko peut-être an bɛ se k'a dɔw ye jani kan ni mɔgɔw bɔra seli la ka na dɛ ni saga m'u minɛ ka commentaire bɛ yan image an ye kan kɛ cogo min na sinon n'a fɔra maa si tɛ se nin droit d'image kɔrɔ nin droit d'image ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ est-ce que hali ORTM yɛrɛ ne ma publicité y'a la ORTM yɛrɛ kan est-ce que ORTM yɛrɛ bɛna bɔ o fana ka bɔ yen FIFA ko CAF joueurs les syndicats des joueurs professionnels olu fana ye plainte do FIFA contre la Bruxelles k'u ye championnat du monde de club min sigi sen kan k'olu joueurs k'olu tɛ Europe ye k'u ma foyi sara olu la ko n'o ma mago ɲɛ k'u bɛ taa n'a ye Union européenne ka cour de juridiction na ko n'o ma mago ɲɛ maa minnu kun delila ka FIFA mɔgɔw bɛɛ lajɛlen cɛ zirikaw fɛ américains k'u bɛ taa d'olu ka tribunal ma anglais français ani espagnol olu de wulilen don k'u jɔ ko joueurs professionnels les syndicats des joueurs internationaux olu de ka ko don bon k'a fɔ k'u tɛ Europe ye parce que coup de main club ko la ko a ma sara olu la c'est à dire organisation ou bien coup de main club yɛrɛ dilantɔra labɛntɔra ko de ka ca c'est à dire balontan bɛna na caya so balontan bɛ programme ka ca wa effectivement joueurs bɛna na sɛgɛn temps t'olu bolo hali u ka du yɛrɛ temps t'u bolo bon n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ u b'u jo fɛ Kasim tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ n'i ye championnat kelen o kelen ta match 30 ni kɔ o kuma san kɔnɔ i b'o tan ka fara c'est à dire comment on appelle club fana taw bɛ sen na c'est à dire trêve mana kɛ i bɛ bɔ yan fɛ i bɛ taa yan fɛ i bɛ bɔ yan fɛ i bɛ taa yan fɛ c'est à dire temps de repos tɛ joueur bolo wagati man jan bon voilà bon blessure dɔ bɛ yen a bɛ se ka joueur ka carrière yɛrɛ jɔ wagati ko parce que n'i ye 6 mois de blessure sɔrɔ dɔrɔn n'i faratila farafin balontan na o y'i ka ko bannen de donc k'a fɔ u kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u b'u jo fɛ nin dɔɔni kan ka bɔ a ko la surtout ligue yɛlɛmali ko kuma min bɛ ka fɔ n'o fana nana ka na kɛ tiɲɛ a kuma bɛ caya tiɲɛ yɛrɛ la balontan Real yɛrɛ de bɛ ko in kɔfɛ koyi Real Madrid ale poids ka girin k'ale yɛrɛ de bɛ ko in kɔfɛ dɛ Florentino Martins an t'a dɔn jumɛn de don Florentino Perez ko o de bɛ ko in kɔfɛ dɛ k'ale de kɛlen ka joueur ninnu bila ko ka nin kɛ Europe ko ni Europe dun banna k'a ko in tɛ ja dɛ jara ni Europe kɔfɛ a kuma bɛ gɛlɛya dɔɔni parce que n'i ye jateminɛ kɛ club Europe ka club participer a la hali n'a y'a sɔrɔ club c'est à dire continent champion de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la mais Europe ka nafa de ka bon a la parce que joueur baw de bɛ Europe minnu bɛ ballon tan c'est à dire olu joueur kelen dɔw kama stade bɛ se ka fa
donc n'o kɛla olu bɛ wari sɔrɔ organisateur bɛ wari sɔrɔ bon ni Europe y'a sen bɔ a la voilà exactement olu dɔw mana bɔ a sen bɔ a ko la bon peut-être n'i taara ni an ka Bellingham n'i taara ni an ka c'est-à-dire champion d'Afrique ye ko mɔgɔ tɛ kun b'i fɛ mɔgɔ tɛ kun b'i fɛ quoi olu tɛ voilà balontan fanga ka bon quoi. Awa e yɛrɛ bolo sisan anw bɛ se ka mun de kɛ dɛ Eric taalen kɔfɛ an bɛ se ka mun de kɛ Kasim an bɛ se ka mun kɛ fɔlɔ baara ka se ka kɛ ka ɲɛ parce que défaut bɛ ministère des sports fana na koyi n bɛna don ministère yɛrɛ de la ministère k'a jɔ a jɔyɔrɔ la parce que ne ye fɛn dɔ kɔlɔsi ministre la ministre min yɛrɛ bɛ balontan ko kunna Kasim balontan dɔnniya tɛ ale yɛrɛ la ne y'o jateminɛ k'a la voilà kan na kan tɛmɛnen ne y'o jateminɛ kɛ a la k'a fɔ ko balontan dɔnniya tɛ ale yɛrɛ la donc ce qui fait que mɔgɔ de b'a fɔ ale ɲɛna a kɛ tan voilà bon fo i ka bila baarada min bɛ yen a dɔnni ka k'i la fɔlɔ voilà exactement donc voilà Pinochet ta kun y'o ye dɛ fɔlɔ ye ko Pinochet ko anw ma k'a y'anw ja ko kanu bɛ kɛ voilà k'a bɛ a kɛ ko anw bɔgɔ ka fɛgɛ nin ko in na koyi ko k'a fɔ ko journaliste min bɛna kili fila de ko non ko Ala kana bila an kunkolo la ko même sans nous la ko yɔrɔ la kan voilà a ko ten dɛ a ma kɛ yan a kɛra donc o défaut bɛ ministère fanga bɛ fanga la a banna non o défaut bɛ ministère la et puis encore jamana ɲɛmɔgɔw ka o impliqué balontan ko la quoi c'est-à-dire il est grand temps que voilà u ka nettoyer c'est-à-dire n'a sɔrɔ fili fɛn fɛn b'a kɔnɔ corruption minnu b'a kɔnɔ u ka fɛɛrɛ kɛ a ko ka kɛlɛ ka bɔ a la fɛn kelen kɔni kɛra u ka balontan na hali sini ne m'a dayɔrɔ sɔrɔ n yɛrɛ la o jumɛn fédération commission éthique commission statut commission de candidature ninnu bɛɛ lajɛlen ko k'olu t'a dɔn ko Bavier bɛ kaso la o kɛra yan dɛ Kasim i ka kuma in ma faamu cɛ ka commission éthique Mali fédération malienne de football Sala Baviou écrit k'a f'u ɲɛna ko ale ni mɔgɔ min bɛna taa ko a tɛ yen u ko ko non k'olu t'o kalama statut k'a t'a kalama candidature mɔgɔw k'o ɲininka ayiwa aw bɛ ka mɔgɔ dɔw ka papier minɛ sigana bɛ u la ko b'u nɔfɛ aw y'a ka sɛbɛn lajɛ k'olu t'a kalama o y'a sɔrɔ a dumɛ ye o y'a sɔrɔ a mana dépôt bon peut-être e yɛrɛ k'o lajɛ an k'o bɛɛ to yen jamana yɛrɛ Mali kuturuba Mali yɛrɛ ka jamana belebeleba yɛrɛ o ka sɔn k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye mɔgɔ a décidé ka mɔgɔ minɛ k'o ye namara kɛ k'o bila kaso la o sigili kɛnɛ kan a fɔra ko a ka tɔn sariyaw b'a yamaruya k'a sigi e ni Ala cɛ ni ko ka ɲi a kɛcogo la aw yɛrɛ minnu ye gouvernement ye aw kun kan ka fɔ non anw tɛ taa nin kɛnɛ kan bon Kasim au niveau là est-ce que ni a y'a sɔrɔ c'est-à-dire jugement comme jugement ma kɛ k'a fɔ a nɔ b'a la ou bien a nɔ t'a la culpabilité ko de don peut-être ɲi minɛ ye ne Youssouf Bathily don o Youssouf Bathily jumɛn kelen chambre de commerce voilà bon chambre de commerce o minɛ o ma kiiri halisa o o ma kiiri fɔlɔ mɔgɔ bilara o nɔ na maintenant peut-être chambre de commerce ka comment on appelle règlement ani fédération tɛ i b'a sɔrɔ différence b'o ni ɲɔgɔn cɛ si an bɛ Mali kelen de kɔnɔ maintenant n'a sɔrɔ je viens n'a sɔrɔ tagabolo ɲuman bɛ sɔn min ma jamana bɛ baara kɛ n'o de ye bon ne bolo u ka sariya ne t'a sɔsɔ ne tɛ se k'a sɔn ne tɛ se ka foyi bali a la min mana kɛ o de bɛ kɛ jamana mana fɔ k'a bɛ min kɛ min ka ɲi jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma olu b'o dɔn ka tɛmɛ anw kan mais anw bolo n'i bɛ fɛ ka kɛ misali ye kana filan don ko la o ma y'a lamɛn n'i y'i tilen Ala yɛrɛ bɛ i dɛmɛ e filɛ sisan ne nana ne kumana anw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye tiɲɛ fɔ hali na anw fɛn t'an ma ko vraiment tiɲɛ nana a ye tiɲɛ fɔ an ye mais ne nana ne e ye dɔ tanuni daminɛ ka dɔ tɛrɛn na an bɛ mun f'e ɲɛna tuguni Daouda i tɛ kɛlɛbana bon football problème ye min ye mɔgɔ dɔw de bɛ yen u ti balontan na club t'u bolo olu de bɛ don faamaw kan k'a fɔ ni ne ka ɲi ni ne man ɲi olu ka sira fosi t'a la olu bɛ nafa ni min sɔrɔ o dɔrɔn kama bon Kasim o dɔrɔn kama olu bɛ a kɛ o dɔrɔn de kama n'o tɛ tɔn t'u bolo u ka wari don tɔn na u tɛ fosi mais olu de b'a tɔnɔ bɛɛ sama parce que n'olu ye o kɛ trafic d'influence kɛ ka mɔgɔ min sigi i tɛ se ka ban ka ta olu ka dabada ma o a ta n'i banna i bɛ taa kɛ voilà
bon n'an b'o kɔnɔ an tɛ ka tiɲɛ ɲini o. bon an tɛ ka tiɲɛ ɲini mais niveau dɔ bɛ yen n'a a y'a sɔrɔ minnu ko ko olu ma c'est à dire olu t'a dɔn ko bavier bɛ bolo la c'est à dire peut-être ne ka faamuya la i b'a sɔrɔ u y'u gulon o yɔrɔ de la k'a fɔ non sigana de kɛra la mais a ma condamné a bɛ se ka kɛ a nɔ t'a la ou bien a nɔ b'a la. o de fɛ yen nɔ n ko ne ma ban i ka o ma. voilà maintenant sisan n'a sɔrɔ o de don u y'a fɔ ka da o de kan mais olu t'a kalama non o kɔni ye kuma wɛrɛ ye n t'a kalama. kɛmɛ sigilen tɛ ne ya de. non Salif Keita ka banni don n k'a fɔra ko pour empêchement de. ko pour empêchement k'a ma kɛnɛ sira. awɔ. tiɲɛ la maliyɛnw kan ka jɔ ni fédération in da la ka dilan parce que hali muso balontan na ka se mɔgɔ dɔ kɛla muso min ye mankanba de ci ni fédération kelen in na pour que jeton ko la. olu fédération i b'a dɔn ko fédération ye min ye an bɛɛ ka kɛ san bɛɛ bɛ fédération na ni e ye mankan ci u bɛ mun décider i b'a dɔn an ka karisa komi a bɛ première division de la san wɛrɛ a tɛ première division ta. an ka lajigi. non i bɛ jigin. ni muso balontan mɔgɔ mɔgɔ y'a mankan k'a bɛɛ ɲininkali kɛ o bɛ yɔrɔ jumɛn. hali basketkɛlaw k'u y'u suspend. non olu tɛ tamaki olu ma sa. bon maliyɛnw fana ka maliyɛn supporters fana ka ko ye kuma de ye quoi mais o tɛ waleya kɛ quoi sinon nin na a bɛ taa fédération dɔ la a bɛ taa fɔ fédération mɔgɔw ɲɛna u ka fɛɛrɛ kɛ u ka démissionner mɔgɔ wɛrɛ ka n'u nɔ na a banna c'est simple a bɛ maliyɛnw de a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ maliyɛn mun na bon maintenant Kasim n'i ye o ko ta ka jateminɛ k'a lajɛ c'est à dire maa minnu bɛ yen n'u b'a fɔ ko c'est à dire u bɛna ka na balontan ta k'a k'u sagoya ye parce que fana an ka ancien joueurs u tɛ k'u intéressé Mali balontan na sans mentir. o de don. ancien joueurs tɛ k'u intéressé Mali balontan na. olu kana k'u mabɔ a la. voilà kan yɛrɛ mais a tɛ diya u la fana de o de don. non i bɛ kɛlɛ kɛ de o. o tɛ diya olu la. non Kasim i bɛ kɛlɛ kɛ de bon bon effectivement Eto nana kana Eto y'a imposé do hali sisan Eto ka ministre voilà Eto ka ministre ni Eto ka entraîneur ni comment on appelle présidence hali sisan mankan tɛ yan malgré que entraîneur gagné o don a ye match ni kelen kɛ o don bon hali sisan o ko u bɛ ɲɔgɔn na tibi taba la voilà parce que Eto ye a intéressé balontan na et puis ancien joueur minnu bɛ Cameroun o b'a la ka Eto soutenir mais an ka joueur waati dɔ la Mamadu Lamine Sisoko Momo ale tun y'a fɔ k'a bɛna a ka candidature don fédération ɲɛmɔgɔya nɔfɛ mais fɔ bi an ma taama mɛn voilà an ma foyi mɛn bon Mamadu Jaraji la o fana pareil Seydou Keita ale taara usine ko la bon maintenant jɔn de bɛna intéressé Mali balontan na minnu ye acteurs ye n'olu ma na Kasim an marché tan na an bɛna dɛ bon n'an y'a ta fana an b'an ka marché de ta et puis c'est tout an b'an ka marché de ta min bɔra la ni min bɛ bɔ a la o ka bɔ a la n'Ala sɔnna a ma an bɛ i fo a diyara n ye yanni an ka kuncɛ kuma di ma chef d'état major n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tɔgɔ kan ko min ye an ka wolomasiri tabaw ye bi alamisa u bɔtɔ Douanzakaw fɛ yen u nana bi ja dɔ kɔnɔ ja in a kɛra kilomɛtiri 37 Douanza ale worodugu yan fan fɛ wulikajɔ in a dajara an ka wolomasiri tabaw la Bamacɔlɛ n'i ka walekɛbaw kɔnɔ u y'u caman bɔnɛ u ni na min ye kɛrɛkɛ minɛnw ye olu dɔ minɛ u bolo AK-47 chargeur garniw an'u ka radio n'u ka tɔliki walikiw u y'olu sɔrɔ a n'a chargeur bɛɛ lajɛlen k'u y'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka na n'o ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na fana wolomasiri taba dɔw fana kun bɔtɔ don Sosobe fanfɛla la olu natɔ fana u nana sɔrɔ maa minnu bɛ kunnafoni di terroriste ma ani Bamacɔ walekɛbaa dɔw mobili dɔw tun bɛ olu bolo u y'olu fana bɔnɛ u ni na k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ Sosobe ani Kala ka na n'o ye baro kɛlɛtigiw ko k'a b'a da sɔrɔ a suw tulo kan ani jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko baara min bɛ sen na min ye wolomasiri tabaw ye o bɛna kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na jamanadenw ka taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo min jamana fan bɛɛ lajɛlen na n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an bɛ se ko o de ka di jamana in ale kɔnɔna na sɔrɔdasiw an b'o fɔ tiɲɛ na u kan ka fɔ baara min na nin waati in na a ma nɔgɔn anw kɔni bɛ Bamakɔ yan balontan ko kumaw ni Eric Seku ko kumaw ni fɛnw na olu marifa b'olu bolo Benito ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo sabula an ka waati y'a sɛbɛkɔrɔ sera Kasim kumakuncɛ kuma min bɛ n bolo c'est à dire ne bɛ o adressé balontannaw de la c'est à dire Mali balontan k'a daminɛ c'est à dire U17 la ka na U20 na fo ka taa se c'est à dire minnu bɛ jouer équipe 1 na ma c'est à dire balontanna kana bila i kunkolo la k'a fɔ n ye contrat sɔrɔ ka bɔ an fɛ Mali la nɔ c'est à dire ka taa Europe ko o ye ko bannen ye quoi ko daminɛ de o ye c'est à dire i kan ka baara de kɛ pour que i sera o yɔrɔ min na équipe ba wɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka ɲɛbɔ i fɛ ka taga i kana miliyɔn 1 miliyɔn 2 i ka compte la ka dagasunɔgɔ daminɛ ka boîte de nuit tagaw daminɛ k'a fɔ k'i ka ɲɛnamaya dilanna ka étage kelen jɔ Bamakɔ i yɛlɛmana kɔnɔ ka muso furu a banna quoi donc u ka o waleya min filɛ nin ye en tant que u b'o la résultat min bɛ yen balontan na an tɛ o sɔrɔ parce que
n'i ye diɲɛ balontanaba fɛn fɛn ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ fɔlɔ a ye temps di a yɛrɛ farikolo ma k'a lafiya ka tila ka a ka priorité kɛ a ka balontan ni a ka entraînement sufɛ yalaba in i b'a sɔrɔ u ka programme calculé n'u bolo quoi n'i ye o balontan an ka balontan ta k'a lajɛ o défaut ba de b'an ka balontan na o kɔfɛ joueur minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ denmisɛnnin na ni u bɔra c'est à dire équipe B la ka na c'est à dire tumana min na i b'u ye denmisɛnninw fɛ i b'a ye u bɛ ballon dɔ tan Kassim Traoré n'u sera ɲɛfɛ i b'a fɔ ko u taara n'u ye laboratoire dɔ la ka taa kunkolo zɛbɛn b'u kɔnɔ ka kura k'a kɔnɔ parce que u tɛ baara de kɛ Seku Koyita cɛmancɛ bon Seku Koyita o Kamara Malien yɛrɛ o tununa pepe a kɛra ko Malien yɛrɛ ma balontan ka ye alors que ninnu ye génération kelenw de minnu wulila ɲɔgɔn fɛ bon maintenant n'i ye olu ta k'a lajɛ parce que bayibaga mɔgɔ de don bon u tɛ baara de kɛ quoi c'est à dire n'u ye kelen sɔrɔ ka yɛlɛ sanfɛ dɔrɔn c'est fini donc f'u ka baara de bila sen kan u yɛrɛ fɔlɔ kama ani u c'est à dire u bɛ yɔrɔ fɛngɛ mun kɛ comment on appelle u bɛna baara min kɛ jamana ye sinon i bɛ club banna i tɛ jouer club tɛ n'i gɛn a bɛ to k'i sara wagati bɛ k'o la club bɛ di paire la dɔ ma o fana bɛ di paire la dɔ ma i tɛ yɛrɛ sɔrɔ 3e division na i ka balontan banna Mali balontanna ninnu lajɛ n'i y'a lamɛn san 20 laban in na a minnu mɛnna carrière la e k'u lajɛ ban u ka vie tun bɛ cogoya min na balontan ko la Seydou Keita ni Jilaw ka jigin mais an ka génération dɔw bɛ yen c'est à dire minnu ye balontan daminɛ an ɲɛna san ala tɛ san 5 bɔ u ka balontan banna bon tiɲɛ yɛrɛ la u ka baara kɛ u yɛrɛ ye aw dɔw yɛrɛ depuis aw ye muso furu aw ma se ka kɛ balontanna yɛrɛ ye tuguni o bɛɛ bɔ aw la o fana b'an na mais hali n'a sɔrɔ dan fana bɛ ka an bɛ ka baara kɛ tile fila in na an bɛ fɛ ka segin ka na Falaye Keita k'i fo Keba Jalo ko baara ko a ɲɛna min ye Benito ye an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn bi ta an b'o bila yan an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna balontan tulonkɛ ko tɛ tuguni dɛ balontan ye sɛbɛ de ye ni maa minnu y'a minɛ sɛbɛ la olu de bɛ se sɔrɔ a la n mɛnna a la o n tora a la o n sera o n ma se o n'i y'a kɛ ni sɛbɛ i bɛ se Moritani filɛ u nana fɛn min ɲini an fɛ mɛ bi u lajɛ u bɛ ka taa Madagascar lajɛ i ka ninnu jamana tɔ ninnu lajɛ minnu bɛ ka yɛlɛ bi ninnu si kun tɛ anw ni foyi cɛ nka bi mun bɛ k'a kɛ sɛbɛ ne o don Madagascar ka joueur bɛɛ ta k'a bɛɛ lajɛ pewu ne ye fɛn kelen pe dɔrɔn de ye a la min na i ka teli ka i b'a yira i b'a dɔn k'a fɔ ko équipe in ko technique b'a la et puis discipline b'a la o y'u ka défense en ligne ye i y'a composé cogo o cogo ka na u b'i bila hors jeu la défense en ligne u y'o utiliser mɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la u y'o utiliser bon i b'a dɔn u y'aw minɛ n'o de ye o défense en ligne min filɛ nin ye Kassim c'est à dire i b'a dɔn individualité de bɛ se ka défense en ligne effacer fo joueur entraîneur ni kunkolo tɛ entraîneur la quoi c'est un problème fɛngɛ filɛ Sinayogo filɛ nin Sinayogo filɛ nin bɔlɔ a bɛ se ka ballon da sen kan ka yɛlɛ n'a ye c'est à dire n'i y'a ye défense en ligne bɛ kɛ voilà non bon c'est à dire non Kassim balontan bɛ daminɛ kɔfɛ de ka na cɛmancɛ la ka na ɲɛfɛ e ka milieu terrain bɛ ka se axe kɔnɔ o ballon bɛ se sanfɛ donc maintenant f'i ka individualité de kan ka utiliser a fɛ ne bolo a tun b'a fɔ Yves Bissouma comment on appelle Sinayogo ɲɛna ani Nene Dorgelès Dole a ye ballon da aw sen kan a ka yɛlɛ n'a ye a bɛ faute sɔrɔ situation standard la a bɛ se ka bi don corner la ou bien coup franc na a bɛ se ka bi don mais en tant que nin bɛ ka défense en ligne a bɛ ballon fili a bɛ taa hors jeu la de wa malien bɛɛ ko sisan ko komi a kɛra tan ko ka fédération yɛrɛ de gɛn san ka bɔ yen k'a ko bɛɛ ka dafa siɲɛ kelen ala ka dugu ɲuman amina yarabi ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruya kura k'olu da tulo kan Keba Jalo Amara ni ne anw na ɲɔgɔn sɔrɔ sini sɔgɔma min ye Falaye ye ko a Keita an b'a dɔn k'a fɔ dugutaw ni labɛnw bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ sa ala ka taa ni ka se k'u bɛɛ lajɛlen nka e yɛrɛ bɛ yan sini o e bɛ yan sini dɛ e bɛ yan sini sɔgɔma dɛ taali ye sini heure jumɛn ye 5 heures aya ala k'a ɲɛ k'a d'a ma